Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala tanuka ala barkada ka sali ci dawla son herama ka no ala kira bay kisini nema ba ka ana sumgo ani mawma de yutu nyonya fokata jodon se ala kanin aw be fara o jama kulu sanumay kan aw bismillah aw ka jamu kan krenkrenen keneka dongo do wala da fe min be sigaw ye ka kayni ambe kalu ba min kono kula ambe ala deli kalu ala ka timme here kono bakuruba kunnafoniya minnu bɛ an bolo an bɛna o lase a ma yani an ka don bara kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ o de ye an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ala sɔnna a ma tafsir baraw o daminɛna a bolo a sigiyɔrɔ la a fɔlɔla ka foli lase ani duwawu ka ɲɛsin kasara min kɛra suguni kura la a ma kɛ ka dogo o dakuruɲɛ fila ni ala sɔnna a ma ka taa se an ka cɛkɔrɔba Ismail Kulubali ala ka hinɛ la Côte d'Ivoire a jɛɲɔgɔn ɲuman o ka fatuli a b'o fana foli kɛ o kɔfɛ tafsir miniti 10 bɔɲango o bɛna yira aw la kɛnɛ in kan sunkalo kunnafoni fo ka taa se aw ka hadisul iftar kɛnɛ bi ma welele o de ye madame Traoré Seyida Hindu Kulubali ale de b'an bolo ale de bɛna kɛnɛ ɲɛnamaya suntigɛ baraji an balimakɛ Ibrahim Gambi ale ka suntigɛ baraw kɛra ni ala sɔnna a ma an bɛna o fana yira aw la kɛnɛ in kan o kɔfɛ aw ka nɛgɛjuru siraw bɛ labila aw ye ka taa se kɛnɛyako nasira ani aw ka so in na nafila nin bakuruba ninnu de bɛ an bolo bi ka lase aw ma bara kun fɔlɔw la yan'o cɛ an bɛ kɔsegin foli lase aw ma ka dugawu kɛ hali sisan an bɛ hami fɛn o fɛn na ala ka bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ an kan ka baara ninnu don ɲɔgɔn bolo an karamɔgɔ Abdulayi Jara ka taa se madame Konate Fatumata Konate ma olu de b'an bolo yan bi ka jɛ ka baara in kɛ fɔlɔfɔlɔ an bɛ fɔlɔ an karamɔgɔ la n'o ye Ustaz Jara ye salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔri baasi t'i la kɔni. Baasi foyi t'an ala tano. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ ala fo ka segin ka ala fo ka segin ka ala fo sa jalo salon an y'a ɲini ala fɛ k'ala ka ɲinan jira an na ala sɔnna ka ɲinan jira an na an filɛ an ka plateau sanuma in kan bi o ye ala tano kun ye o ye ala barika da ko ye sabula ala ko n'a y'ale tano k'a barika da k'a b'aw jidi o la an bɛ ala tano k'a wale ɲuman dɔn k'an lajɛbaa ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun k'a di ala subhanahu wa ta'ala fɛ sunkalo timi ala ka jira an na amin kira n'a somɔgɔw kama salli ala rasul wa salim ala ko o duwawu minɛ bisimila tuguni kɛnɛ kan madame Konate Fatumata Konate a bɛ di alhamdulillah baasi foyi tɛ an bɛ ala tanu Ustaz Jalo an bɛ an lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a ɲini ala fɛ kalo barikamaba min n'an b'a kɔnɔna la kalo timi ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen an bɛ bato sanuma minnu k'a kɔnɔ ala ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a kɛ ala ka mani kira n'a sodenw sanuma wa salim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o kuma kɔnɔ an y'a fɔ aw ye yani an ka don baaraw kɔnɔ an bɛ taa Bangoni Jɛngɛnɛbu la ka foli lase an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka ala deli ala ka ɲɛmu la ala ka kalo timɛ hɛrɛ kɔnɔ an karamɔgɔ ni an balima fɛn o fɛn bɔra ka na tafsir lamɛn la ka bɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'u bɛɛ bisimila kɛnɛ in kan ka ala deli tafsir lamɛnni ala ka kɛnɛya n'a farifoliw d'u ma ka baara ninnu bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ ala m'o kɛ la jahi rasul sallallahu alaihi wasallam o kuma kɔnɔ an y'a fɔ aw ye an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ala sɔnna a ma kununko tɛnɛ a ye tafsiri baaraw daminɛ tafsiri baaraw aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ baara kun fɔlɔ daminɛna ni an karamɔgɔ di a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara ye ala sɔnna a ma cɛkɔrɔba kɛlen kɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ a ye baara ninnu don kununko tɛnɛ ma foliw minnu taara fɛ ani duwawu ka ɲɛsin suguni kura mɔgɔw ma ka taa se an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma min fatura n'o ye Sheikh Ismail Kulubali a dakuruɲɛ fila an ka ɲɛma da o fɛ bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ tana ɲini ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ dangane laɲiniw tɔɔrɔ ma naam بسم الله الرحمن الرحيم an b'an sindi ni setigi ala tɔgɔ barikama ye min ye ko daminɛba ye ni o ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye arrahim min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye naam سورة غافر an bɛ sura min na نعم
o ye suratu ghafiri sabu ka da ka ghafir ale y'a tɔgɔ ta parce que ala y'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko ale de ye yafa masa ye ayiwa o tuma na yafa masa o ye sura in tɔgɔ ta komi a bɛ suranko ɲɛ dɔn an delila k'o ɲɛfɔ aw ye ka kɔrɔ ayiwa sura in t'i n'a fɔ a jiginna ka bɔ kabakolo la sura in ye bɛnkanw de ye nin sura in tɔgɔ ye nin ye nin sura in tɔgɔ ye nin ye a si tɔgɔ ma jigin ka bɔ ala fɛ a tɔgɔ dara an yɛrɛ de fɛ bɛnkan na ani ko nɔgɔyali la i bɛ tɔgɔ da fɛn dɔ la pour que i k'a dɔn fɔ yan ma ban kɔni n'a fɔra n'i nana k'a tigi bɛ Bamakɔ Madu Tarawele a bɛ Bamakɔ n'i nana Bamakɔ ni yɔrɔ dɔ ma f'i ye i bɛ yɔrɔ min sɔrɔ a Bamakɔ ko e bɛ ma Tarawele ko a bɛ Bamakɔ i ɲinɛ Bamakɔ yɔrɔ jumɛn wala o tuma na n'i ko ban kɔni o fana b'a nɔgɔya dɔɔnin ayiwa o tuma na n'a nana Bangɔni fana na n'o bonyana Bangɔni fan jumɛn a ko Jɛnginɛbugu o fana b'a nɔgɔya dɔɔnin o tuma na o la tɔgɔ dara suraw na i mago bɛ min na i ka se k'o woloma joona ka se k'i ka baara kɛ ni o ye voilà a faamuna voilà makiyatun a ko makanga don nin sura in jiginna Maka wa ayatuha fana kɛra aya dɔ ye dɛ lezina yujadiluna k'o tɛ makanga ye o ye aya fila bɛ yen k'o tɛ makanga ye wa ayatuha ayaw 85 ayatan a bɛ bɛn aya 85 ma الحاميم حاميم الله أعلم بمراده في حاميم كما حاميم أنيو تما فوي قرو dɔw ye kɔrɔw fu la mais a problème ye min ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye kɔrɔ dɔ fɔ nin hayi mimu in na sisan i bɛ taa dɔ wɛrɛ ka kɔrɔ lajɛ o n'o tɛ kelen ye o hayi mumu kelen la bon o la nafa min b'a la dɔrɔn ala de b'a kɔrɔ dɔn parce que dɔ delila ka Abdulahi ibn Umar ɲininka sahaba dɔ don a ye Abdulahi ibn Umar ɲininka a ko ala b'a fɔ hayi mimu asak ko a kɔrɔ ye ti a sigilen bɛ jama de la cɛ y'a question imposé a kun a tɛmɛna n'a ka baro ye hali a ma cɛ filɛ tuguni cɛ tilala k'a ɲininka ko n b'i ɲininka hayi min ma a sa ko a kɔrɔ ye ti sabu ne t'a dɔn ko a tɛmɛna n'a ka baro ye a m'i da don cɛ da la cɛ y'a ɲininka fɔ siɲɛ saba o siɲɛ saba in bɛɛ dafara a m'i kɔfilɛ ka cɛ lajɛ siɲɛ kelen mana o b'a yira o ye kira ka sahabaw ye olu y'u a to yen olu dɔw y'a to yen o tuma na an yɛrɛ bi min fɔ ala de b'a dɔn a mago bɛ mun na hayi min a faamuna le 23 deuxième mois 2026. Aïwa, le 23 deuxième mois 2026. Allah ka timɛ yira na. Tanzilul kitabi. Tanzilul kitabi. Naam. Ale de ye kuranɛ jiginba ye. Minallahi. Ka se tigi ala yɔrɔ. El aziz. Fɛn min ka fanga ka bon. El alim. Masa min ye dɔnni tigi ye. Naam. A b'a ka jɔn dɔn. Wallahi. Sabu a y'u da. Naam. Ala b'a ka jɔn dɔn. O de la n'i ye cogo min na don min na ala fo ala b'a ka jɔn dɔn kojugu jɔn mago bɛ fɛn dɔ la i ka hɛrɛ foyi t'a la ala b'a ka jɔn dɔn ala ka dɔnniya mɔgɔ t'i ɲininka i bɛ kɛ jeni den ye o ala yɛrɛ de b'o kɛ mɔgɔ t'i ɲininka i bɛ kɛ siya jumɛn ye ala de b'o kɛ mɔgɔ t'i ɲininka i bɛ bɔ jamana i ka bɔ jamana jumɛn na lalala ala de b'a ka jɔn dɔn ala ye min k'i ye ala fo k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn o de y'i ka ɲuman ye sabu i dabaga de y'a kɛ o de la bi ne degun kojugu farafin caman bi jɔn a yɛrɛ la mais farafin ka jɔn yɛrɛ la ye min ye an kun ma
kunu de ni n'u bɛ jɔn ko fɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ finman da kɛ na Abdul Aswad ko jɔnfin kun do finman bi yɔrɔ o yɔrɔ a dégradé do mais k'a sɔrɔ n'i ye finman fɛn o fɛn ye Ala yɛrɛ ka sira kan a bɛɛ ye fɛnbaw de ayi i ka kuranɛ sɛbɛnni lajɛ bilenman tɛ dɛ kiri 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 an bɛɛ b'an ka wari ta ka taa an yɛrɛ faga maga mun nɔfɛ Ala ka kumakan n'o ye alikaba munumunu a fini u y'a kɛ jɛman ye o ma sɔn ka kɛ jɛman ye k'a sɔrɔ finman man ɲi Alahu Akbar ni ɲɛ ko a bɛ yeli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni finman bɔra a la a tɛ yeli kɛ kasange ka jɛ dɛ nka a ma man di a bɛ wajibi o ye tiɲɛ si finman ni jɛman ni kunkolo si jɛra ne yɛrɛ ye si jɛni dɔ ye n b'o la don ne ko subhanallah ne sina ka n dɛn ka taa o bɔ ko jaw t'a ɲɛ o ma foyi ɲana o kumana suraka yɛrɛ ko boji ko sariya la ko i bɛ se k'a bilen a bilen mun jɛman de ka ɲi a t'a jɛman to o kumana Ala k'an dɛmɛ an kun ma kunu de an kun ma kunu an ye baara kɛ dɛ farafin ye baara kɛ mais mɔgɔ o mɔgɔ i sunɔgɔbaatɔ ye fɛn min kɛ i t'a tɔnɔ sɔrɔ n'o tɛ n b'a fɔ a ye waso ni farafinya ye diɲɛ kɔnɔ farafinw de ye wasa kɛ kabini kunu fɔ bi n b'o fɔ a ye siɲɛ caman Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka misiri cɛ min tun b'a wele k'a lakunu ka bɔ sunɔgɔ la ka n'i jɔ a ka da la k'a fɔ ko salatu khairu mina nawmi farajɛ kun tɛ o Bilal kun do farafin kun do ayiwa farafin kirikiri kun do Bilal o n'a ɲɔgɔnna joli joli n'i bɔra diinɛ kɔnɔ ka na maaya kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bugɔ bolokuru la ka sisikile bɛɛ y'o tɔgɔ mɛn a ka waati la a kun ye faridu asiri ye ayiwa n'i ye kasi situye ka na balontan kɔnɔ Pele o don wa Pele ayiwa ne hakili la o ye mɔgɔw dan ayiwa an yɛrɛ fɛ yan Demogo kun tɛ yan o de ye mɔgɔw dan ayiwa basikɛti la farafin de ko Jordan wa ale de bɛ bɛɛ ɲɛ farafin don wa k'o ye farafin kirikiri yɛrɛ bon a lajɛ mais ni i sunɔgɔbaatɔ ye baara kɛ i t'a tɔnɔ sɔrɔ parce que an yɛrɛ de ma sɔn an yɛrɛ la et puis an ma sɔn an yɛrɛ ye o de la an musow bi kunsigi jan dilan ka tubabu kunsigi don u kun na parce que an ma sɔn an yɛrɛ ye sinon i y'i kun tigi k'a kɛ Mamu Dajɛngɛ ye c'est-à-dire kuranɛ nafa ti ban nin ye kuranɛ dɔ de ye fo mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ o la i bɛ min kɛ i b'a dɔn mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn hali ni diinɛ tɛ faamutigiw de ye dan kɛ siga foyi t'a la anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔya bi dan maga Arabie Saoudite anw ka diinɛ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya bi dan ye anw bolo mais an mago bɛ jɔ mun na bi ko an bɛ t'o ɲini magan fɔ n'a kɛra kuranɛ ye walima ni Damaro mɔnen bɛ yen n'i taara o nɔfɛ mais bi an sunɔgɔra n bɛ fɛ n kan bɛ silamɛya bɛɛ ma sisan
fo an tilala ka taa siri an juguw la kosɛbɛ an ye fɛn bɛɛ haramu an ye fɛn bɛɛ haramu recherche non ala de bɛ yen nanga nin labɛn nin min mago ɲɛ sini non ala de bɛ yen alors an ye retard ba ta o kɔnɔ minnu ko an k'a ɲɛɲini n'u siriw ɲɛna an bɛɛ sirilen filɛ olu la bi dɔw b'a la cɛ tɛ ne muso lajɛ dɔgɔtɔrɔso la cɛ tɛ ne muso lajɛ cɛ tɛ muso lajɛ e ye muso de kalan ka bila e muso lajɛli kama e ko musow kana gɛrɛ cɛw la e ko musow k'u dogo u ka sangew kɔfɛ ko cɛ ka n'u ɲɛda ye e bi muso bɔ min o k'i muso lajɛ fo i muso dɔ ka gɛrɛ wali cɛw la ka fɛn kala u bolo e tɛ min dɔn n'o kɛra e muso y'o kalan min kɛ wali cɛw cɛla ye n'an jɛna n'o ye bi dɔrura o bɛ na ne muso lajɛ an ka retard bi kɛnɛ kan de o an ko minnu kafiri ala jugu an sirilen filɛ olu de la ala da kamera minnu jɔjɔlen filɛ n'i y'a bɛɛ mariki lajɛ i tɛ arabu jamana kelen y'a la alors mais mun na parce que segin n bɛ fɛ ka min f'u ye kariniw tɛmɛna karini dɔw tɛmɛna arabu jamanaw de tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ tel que Égypte ani Irak égyptiens ka masakɛ delila ka monduru bila ka taa di Europe ɲɛmɔgɔ ma monduru jila monduru de don mais a marché cogo européens bɛɛ nana lajɛ u ko ko ninnu ye subagaw de ko k'a bɛ sɔrɔ jinɛw de bi ka baara kɛ monduru o waatiw tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ yan Égypte de tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ o don technologie la a ye histoire lajɛ mais mun nana kɛ u nana ka na fɛn bɛɛ haramu furuku yɛrɛ bɛ taa kala dolo kalannaw bɛ taa kɛnɛ sɔrɔ tuma min na mɔgɔ dama min fagar'u la hakɛ si t'a la k'u bɛɛ kafiri nin dolo in bɔlen don ɲinɛ samiyɛ ji caman tɛna han e yɔrɔ b'u b'i faga e bi sini de fɔ ala ko ko maa t'i gundo dɔn ale ala kɔ u y'a bɛɛ faga ta olu fana découragera u ma minɛ bolo sɔrɔ mana recherche tora an ko minnu kafiri a tora olu bolo n'o tɛ a t'i n'a fɔ ko surakaw tun bɛ sunɔgɔ la badabada ko u kununnen tun don waati dɔ la u ye fɛn caman n'a ye histoire lajɛ a bɛ n'a bɛɛ ye fɛn caman bɔra Égypte ka na Europe k'a sɔrɔ européens t'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko a bɛ se ka kɛ mais bi a lajɛ mun bɛ yen bilen foyi Abu Hurairata y'a fɔ Abdurrahman bin Auf y'a fɔ non o hadisa ye dɔ ye fu ye Jedwani y'a fɔ Abi Misali y'a fɔ o hadisa in ye maturuku ye an ta kɛra o ye e fa ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye nin fa ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye ne fa de ta ye tiɲɛ ye an bi ten ala k'an dɛmɛ. Diɲɛ kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la. Dumuni duman caman bɛ se ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma walasa ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalikow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na si tigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na
ka tiɲɛ kosɔn mali ta fan fɛ kɔsan sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye o ye kɔsan ka fɛn dilanenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye kɔsan a s'i pan te alkaaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nugɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te minaŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaaba te wula sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaaba te wula kalite ko da alhamdulillahi rabbil alamin an y'a fɔ ye cogo min na an karamɔgɔ seyidi sherif usman madan haidara a ye tafsiru ninnu dɔw bɔra ko o de ye nka an bɛ segin ka taa a ye foli ni dugawu minnu kɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na da don tafsiri kuma na ustaz abdullahi jara fɛ ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ala ye nɛɛmaba min kɛ an ye n'o ye sunkalo seli ye an ɲɛna ni ala sɔnna fana kɛnɛya kɔnɔ an b'a ɲini o ala kelen fɛ o sunkalo ye ala ka timɛ an bɛɛ ye hɛrɛ la sini kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala de bolo ala k'a di an ma an ka jamana bi degun min kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ hɛrɛ la ala k'an ta k'a la hɛrɛ ye o kɔfɛ komi an kun ti yan degun min ye an balimaw sɔrɔ ani an silamɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani maliyɛnw sɔrɔ ni o de ye sugunikura jenini ye dekun do a mana maliyɛn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ nisɔngoya ko do mɔgɔ si ka nisɔndiya tɛ islamɛ ɲɔgɔn dɔ ka tɔɔrɔ sɔrɔ jango ka taa se ni ɲɔgɔnna balawu ma alors an bɛ fɔlɔ k'a ɲini ala de fɛ fɛn minnu tiɲɛna tigiw bolo ala ka fɛn d'u ma min ka ca o ye ala ka bɔda kɛ an n'u ye ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna balawu ni jihadi mais o kɛnɛ kelen kan an bɛ wele bila an ka faamaw fana ye sugunikura jeniko fɔlɔ tɛ nin ye an ka suguw jeniko fɔlɔ tɛ nin ye ne bolo ko mana gɛlɛya cogo o cogo faamaw kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u jɔyɔrɔ ye mun ye ka sugu dilan cogo la hali ni dekun ko a bɛna magoɲɛ bɛ se ka don sugu kɔnɔ mɔgɔ ɲɛda ti filɛ o la
o ci kan ka se fanga ma fanga kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'a fɔra sugu dɔrɔn ala ye jamana mara di minnu ma olu de ka kɔlɔsi yɔrɔ ye a bɛɛ ye sugu kan ka dilan siraw kan ka bɔ a la n'i ye pompier jɔlen a tɛ se ka don sugu kɔnɔ mɔgɔw ka nafolo bɛ ka tiɲɛ mɔnɛ don tiɲɛ don an yɛrɛ nɔ b'a la an nɔ b'a la an k'an ka wele da fanga ye fanga ka jɔ fangaya jɔyɔrɔ la mais an k'an ka wele da an yɛrɛ fana ye tiɲɛ don garisɛgɛ ɲini de don se tɛ mɔgɔ ye bɛɛ b'i dahirimɛ de nɔfɛ hali goudron min bɛ boli ye i bɛ taa dɔɔni dɔɔni de i b'i jɔ de pour que mɔgɔw ka sira bila feerekɛlaw bɛ goudron sanfɛ mais a bɛɛ ye dekun de ye a bɛɛ ye dɛsɛ de ye mais fanga kan ka jɔyɔrɔ ta tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni ɲɔgɔnnaw man ka kɛ jamana kɔnɔ bilen latigɛw de don d'accord mais fura bɛ se ka sɔrɔ latigɛ min na n'o kɛra o tɛ da latigɛ kunna latigɛ bɛ fɔ mais jalakilikɛlaw bɛ jalaki an bɛɛ bɛ jalaki o la sira de kan ka bɔ sugu kɔnɔ k'a dilan k'a ɲɛ ni dekun nana dɔrɔn minnu bɛna sauver la u ka se ka don yɔrɔ sɔrɔ o la an degunnen an bɛ nin kuma in fɔ k'a fɔ an balimaw ye dekun min y'u sɔrɔ a tilalen don n'an cɛ bɛɛ mɔgɔ da y'i seko de ye mais an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni ala sɔnna an b'a fɔ an ka faamaw fana ye k'u cɛsiri u bɛ se ka sugu ninnu dilan cogo la cogo min na hali n'o bɛ kɛ ɲɛkumuw kan parce que hɛrɛ si tɛ se ka na ni dɔ ka tɔɔrɔ t'a la hɛrɛ si tɛ se ka na ni dɔ ka tɔɔrɔ t'a la mais min bɛ lajɛ o de ye jama ka hɛrɛ bɛ min na ka tɛmɛ mɔgɔ kelen kelenw kan ala ka jamana in kɔlɔsi ala ka jamana in kɔlɔsi o kɔfɛ n bi an balimakɛ ani an karamɔgɔ ani an ka limamu Ismail Kulubali n b'a a ka foli kɛ aw bɛɛ ye k'a kɛ maliyɛn bɛɛ ye k'a kɛ ivoiriyɛn bɛɛ ye nin karamɔgɔkɛ in a y'an kanu Ismail Kulubali mɔgɔ ɲɛnama kun don silamɛya sabali ni muɲu ni yɛrɛ dɔgɔya kun b'a la an y'o seere ale ye wiliyan civil alimami de kun ye Kulubalikɛ o la an ka foli ɲɛ bɛ sin Côte d'Ivoire silamɛ bɛɛ ma an ka foli ɲɛ bɛ sin u ka diinɛ ɲɛmɔgɔso bɛɛ ma k'a fɔ Ismail Kulubali an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala ka saya k'a ma lafiya ye an yɛrɛ ye mɔgɔw bila ka taa u ka taa far'u kan u ka janaja kɛ parce que ne bɔra Côte d'Ivoire don min na o dugujɛ yɛrɛ de ba nin kɛra o la an bɛ dugawu k'a ye dayɔrɔ ɲuman ala k'a d'a ma an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye koyi dɔ bɛ taa fo an bɛɛ bɛ taa wala diɲɛ y'o de ye n'i kɔni nana diɲɛ na i labɛn dɛ n'i y'a mɛn ko mɔgɔ sa i bɛ dugawu k'a tigi ye mais fɛn fɔlɔ min kan ka jigin i kɔnɔ o y'i yɛrɛ ye a wulibali don dɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ sara dɔrɔn fɛn fɔlɔ min bɛ jigin i kɔnɔ i yɛrɛ don denmisɛnninya t'o la mɔgɔkɔrɔbaya t'o la n'i nana dɔrɔn i bɛ taa de foyi tɛ se k'a bali min ka gɛlɛn o ye taacogo ɲuman de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka taacogo ɲuman d'a ma ala ka taacogo ɲuman d'a ma ala ka n'an ni yɔrɔ kɛ diɲɛ ye ala ka n'an ni yɔrɔ kɛ diɲɛ ye ala kira bonya kama sɔli ala rasul nin de tun ye mukadimatu ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye sunkalo la ani tɔɔrɔ min an balimaw sɔrɔ ani an balimakɛ min ni a tilala an na bi n'o ye Ismail Kulubali ye ka se ka foli kɛ kozimu ɲɛmɔgɔyaso la ani silamɛ diinɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔyaso la Côte d'Ivoire k'a dɔn an balima de banna an teri de banna an sinji de banna an y'o de fɔ frontière ye tubabuw ka
bɛn dilanlen ye sisan a ko labɛnnen don frontière nin ye Mali ye nin ye Côte d'Ivoire ye tubabuw de y'o kɛ sisan n'o tɛ an bɛɛ ye kelen de ye tout Ala y'an kɛ africain ye ka tila k'an bɛɛ kɛ silamɛ ye ka tila k'an jɛ ni frontière bi Côte d'Ivoire ni Mali cɛ frontière tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ non pas de frontière entre les musulmans frontière tɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye jamana ninnu Ala k'u basigi Ala ka hɛrɛ d'u kɔnɔ Ala ka bɛn d'u kɔnɔ Ala ka kelenya d'u kɔnɔ Ala kira bonya kama sɔli ala rasul an bɛ dugawu kɛ yarabi karamɔgɔ bɔra ka dakuruɲɛ 2 dugawu mun don sugunikɛla mɔgɔw ye Ala ka minɛ yarabi ni ɲɔgɔnna gɛrɛgɛrɛ Ala k'an kisi a ma an ka cɛkɔrɔba ɲuman fana dugawu mun donna a tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala Muhammad o hukumu kɔnɔ ustaz an kun ko k'an bɛna nin baara in kɛ kun fɔlɔ ye Ala y'a kɛ tafsiri yɛrɛ nana kun fɔlɔ kan hakili la an ye dɔɔni lamɛn a la Sojalo an Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Seku Madani Hayidara n'ale kumana ka ban mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka k'a ko cogo di jango k'i b'a ka kuma commenter an b'a fɔ de ka waleɲuman dɔn ka barika da mun ko tafsiri bolila fɛn min kan o de ye suratul Ghafir ye Ala ka yafa sura karamɔgɔ ye walawalaliba k'a la an ye min lamɛn sisan a sinzina min kan o de ye kumaden minnu bɛ kuranna kɔnɔ n'a ye tafsirikɛlaw kamana gan kosɛbɛ ni caman ka kuma laban kɛra ko Ala de bɛ nin kɔrɔ dɔn n'o ye hayi mimu ye a ye ni sin qafu alif lam mim karamɔgɔ ye a da don o la k'u walawala kosɛbɛ filanan kɛra min ye o de ye a y'i sinsin farafinya kan k'a jira k'a fɔ farafinya tɛ fɛn gansan ye farafin tɛ maa gansan ye Ala ka danni na farafin tɛmɛna dugukolo kan minnu ye ko kɛ n'a ye maaw kamana gan u ye jɔyɔrɔbaw ta dugukolo kɔ kan sɛbɛ sira kan kulonkɛ sɛbɛ sira kan a y'o maa dɔw tɔgɔw fɔ k'a jira k'a fɔ ni adamaden yɛrɛ ni jɔr'i yɛrɛ la ni tigɛr'i yɛrɛ la ka ban o y'i mako salen ye o tuma farafinya ye fɛnba ye Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ka misiri welela o tun ye farafin ye o ye bonyaba ye Bilal kan donc karamɔgɔ da sera olu ma k'olu walawala ka farafinw jadu yɛrɛ la ka farafinya jadu an na k'a jira k'a fɔ jɛya tɛ maa ɲɛ fiɲɛ tɛ maa tiɲɛ o tuma adamaden kan k'i cɛsiri de jɛmanw ye kow ɲɛɲini cogo min diɲɛlatigɛ la a ɲɛ t'a sɔrɔ farafinw fana bɛ se ka kow ɲɛɲini ten a ɲɛ t'a sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ diɲɛ don dɔw tɛmɛna karunu dɔw tɛmɛna sɛgili dɔw tɛmɛna Égypte encore n'o ye farafin jamana dɔ ye olu tun bɛ diɲɛ bɛɛ kan u ye montre dɔ dilan a montre ɲɔgɔnna tun tɛ européen bolo tellement kabako minnu b'a montre la f'u ko i b'a sɔrɔ ko jinɛw de bɛ k'u dɛmɛ k'a dilan ustaz o ye bonyaba ye an bɛ nin sɔmi sɔrɔ karamɔgɔ ka wajuliw la ka caya n'i bɛ karamɔgɔ ka kasɛtiw lamɛn i b'a sɔrɔ a bɛ farafinya défend kosɛbɛ o tuma o ye fɛnba ye anw farafinw yɛrɛ bolo a da ma s'a yɛrɛ ma n'o tɛ ale yɛrɛ belebele farafinw bɛɛ bɛ se ka waso ni farafin min ye o y'an fana karamɔgɔ ye a se yiri Seku Madani Hayidara wajuli sira kan karamɔgɔ ye jɔyɔrɔba ta o la diɲɛ kɔnɔ fasojɔ sira kan a ye jɔyɔrɔba ta o la diɲɛ kɔnɔ o tuma ni Michael Jordan fɔra ni Pelew fɔra ni boxeur Mamadi Aliw fɔra o tuma wajuli fana sira kan ani fasojɔ sira kan an fana karamɔgɔ Seyidu Seku Madani Hayidara a fana ye belebele ye o sira kan siga foyi t'a la o la an b'a fɔ a waleɲuman dɔn a ye farafinya kunkɔrɔta ka farafin bɛɛ wasa ka farafin bɛɛ kunnawolo Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ sunkalo in a ka tafsiri a bɛ sunkalo tɛmɛ maaw kan sabula sa n'i bɛ karamɔgɔ ka tafsiri suit ani tafsiri caman tɛ kelen ye karamɔgɔ kasɛti dɔ b'a fɔ ko a ye tafsiri minɛ a minɛ yɔrɔ la
Ustaz tafsir min yaro da karamo ka tafsir ka yaro siga tala sabula abi joli min ke ayaw kan ka wala jonge e bi nafa min sɔrɔ la Ustaz dan to la siga tala o de la bɛɛ bɛ boli ka bango ni misiri sɛgɛrɛ siga tala misiri yɛrɛ sɛbɛn sɔrɔ misiri ba in fara e ko da kɔnɔ ɲi mɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛ da nama amin ka mɛn an kɔrɔ amin na somɔgɔw kama amin salli ala rasul wa sallim ala ka o duwawu minɛ an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka reporter minnu taara tafsir baara la Ustaz Adama Jawara ka taa se Ibrahim Kulubali Ablaye Sogo Dogo Baba Keita an b'u fo kɛnɛ kan waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ayisa baara in ala ka a nɔgɔya u bolo an tɛ ɲina Mohamed Traoré kɔ a montage baara ye ale de bolo bɛ a la o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin an ka sponsor ma an ka sponsor officiel ale ka produit ninnu an b'a ɲini lajɛlikɛlaw fɛ k'u hakili to a la an y'a fɔ k'a fɔ a bɛ san caman bɔ ale de bɛ kɛra mɔgɔ ye min nana ka na nin jɛmukan in k'a ta k'a fɔ ko maa dama a ka di silamɛw ye ale b'i kun don a kɔrɔ a musaka bɛɛ bɛ fɛn o fɛn ma san o san a bɛ wuli ka jɔw kɛ n'a ye o la ale fana ka produit ninnu bɛ waasa k'u bila sugu la k'u san o la minnu ye lamɛnnikɛlaw ni kanubagaw ni lajɛlikɛlaw ye aw bɛ girin o de kan aw minnu ye silamɛ ɲumanw ye ni nin fɛn ninnu n'aw y'a ye dɔrɔn kana k'aw hakili to a la a dɔ de ye mayonnaise ka di mayonnaise ka di min filɛ nin ye mɔgɔ caman ye weleli kɛ k'a fɔ k'a ka ɲi a ka di o ye sariya dɔ ye min ni a bɛ mɔgɔ fa o kɔfɛ fana ayiwa nɔnɔ ko sira kan nɔnɔ o nɔnɔ n'i b'a san i tɛ se ka nɔnɔ san min ka ɲi ni nɔnɔ halib ye halib an ka hakili to a la k'a san ka taa se Alkaba ka taa se Jipresiya ma najini kadi lɔkɔti a bɛɛ de bɛ a bolo o la mɔgɔ min de don ala ye fɛn dɔ k'a ye n'a y'a bolo don baara o baara la fo ka taa sɔrɔ a yɛrɛ y'a ɲɛɲini ka ɲɛ baara ninnu a t'a k'a kunfɛ mɔgɔw de bɛ a fɔ k'a ka ɲi bon an dun fana an k'an sigi ni ɲɔgɔnna tele ba la k'a fɔ ko fɛn min ko an b'a fɔ an da la k'a fɔ ko a ye nin san fɛn fana ka danaya dɔ sɔrɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu diya mɔgɔw k'u hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ o b'a ko diya o hukumu kɔnɔ fɛn min ye sunkalo kunnafoniya ye an bɛ sɔrɔ ka na o la Fatumata Konate alhamdulilayi Usayi Jalo nɔgɔ de b'i la sunɔgɔ tɛ ɲɛ la sunɔgɔ yɛrɛ tɛ wa sun de b'i kan non sun tɛ yen sun tɛ fɛn kɛ nin nɔ écoutez bismillah Usayi Jalo sunkalo kunnafoniya la fɛn min bɛ an bolo bi o de ye papaye ni anana an ka jatalaw ni an ka journalistes olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna la u ye fɛn min sɔrɔ ka yira an na an ka jɛ an ka ɲɛmaadaw fɛ an nana ma nɔgɔn dɛ sira feere ma nɔgɔn dédouanement ma nɔgɔn an nana yɛrɛ fana ka gɛlɛn yan'a ka sisan nɔ hali ni tɔnɔ b'a la a tɔnɔko ma nɔgɔn kuma dɔ an b'a feere yɛrɛ a wari tɛ sɔrɔ a la kuma dɔ an b'a fɛ ka bin a la yɛrɛ ka waritigiw ka wari ɲini ka d'u ma an ka wari dun ta an bɛ bɔ n'a ye so kɔnɔ ka na d'u ma a den kelen wari ka ca dɛ nin min filɛ nin ye an ye nin ta 150 180 200 an b'o feere to an tɛ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 10 an tɛ jɔn n'a tɔnɔ na e m'an yɛrɛ kuma n'a la n k'a ka dɔ bɔ a la an bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na étranger ninnu t'o dɔn o hakili la k'an bɛ diɲɛ de sɔrɔ a la yan nɔ o hakili la k'an bɛ fɛn bɛɛ de sɔrɔ a la yan nɔ yanni usine yɛrɛ ka jɔ a bɛ bɔ jamana min na yanni usine ka jɔ yen nɔ an tun b'a sɔrɔ nɔgɔya la nka usine jɔlen na u b'a kɛ boisson ye o de y'a gɛlɛya an ma nin ye Laginɛ de ye Abidjan fana b'an bolo Laginɛ fana bɛ yen nin ye Laginɛ ye a bɛ bɔ Cotonou a bɛ bɔ Lomé a bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn sira feere de ka gɛlɛn sira feere ka gɛlɛn dédouanement fana ma nɔgɔn sira feere ka ca cartonko fana ma nɔgɔn Abidjan ta fana bɛ tɛ cartonko ma nɔgɔn hali ni commande kɛ yanni an nana yɛrɛ ka sisan i bɛ mɛn a la carton feere ka ca carton fana a ma nɔgɔn a si de ma nɔgɔn carton da ka gɛlɛn yen nɔ wa dédouanement fana bɛ taa feere bɛɛ ka ca carton den 12 bɛ dɔ kɔnɔ den kɔnɔ dɔ bɛ kɔnɔ den 8 bɛ dɔ fana kɔnɔ nin ye kisɛ de nin bɛna Laginɛ carton belebeleba in de kɔnɔ n'a nana carton na an b'a ci n'an y'a ci ta an b'a bɔ ɲɔgɔn na min den ye premier den ni deuxième den ani ka taa se troisième ma ka taa se quatrième ma o bɛɛ lajɛlen den b'a la nka Abidjan filɛ nin ye Abidjan o tɛ tɛrɛmɛ an t'o to u bɛna carton de la ta den 9 bɛ dɔ la 8 bɛ dɔ la 12 bɛ dɔ la dɔw yɛrɛ ye 14 ye k'a kun cɛ an b'a ala deli ka ala ka diɲɛ ɲɛmajɔ ka jamana ɲɛmajɔ ala ka jamana kolo suma ka jamana tabaga di jamana marabagaw ma k'an yɛrɛ ta fanga di aw yɛrɛ ma ka n'a cɛw kɔrɔ ɲɔgɔn ɲɛ an bolo bɛ baara min na ala k'a diya an na ala k'an kisi a baasi ma salala Muhamadu
Papaye akuma sadon me sungalo ko na wiya gele awo wiya gele muta akuma sadon yere bo anta yere kom ne ta fo buni ko fe kana suro rare ni nana sisa an ba sa primina we min fara asegi ka we ke me dururu fara asegi kilengelen asam sungalo ko ta fana suna yan sungalo ka jo akun jiginin do don an suro ni an mo klo fere keme taballa moma bo lu reba de tay kemen bijur bo nunu ama fere keme bisheyin kemen bijur adenyele a gela baba akun no gamolo salon nuna me santugo mkeran gazual ko gelen wi a gela se u me sejin nunu ta amolo keme sabato me gazual ko na wi ake keme duruduru u dromer me bala ali suro ne ta jigna uma foi bala an kuma na ka sega ma foi bala no ko ni sera ka anye ni ka kumala abe jani nita an yɛrɛ bɛ baara la fɔlɔ an kun bɛ dɔɔnin sɔrɔ sisan don dɔ la i b'a hali bi ne kamana gan ne filɛ i b'a feere ka biya ne ka bi tan wari tɛ sɔrɔ la n'u sera k'a ɲɛɲini forotigiw fɛ ka kungo fɛ u ka nɔgɔya kɛ dɔɔnin o bɛ diya n ye n'o de y'a nɔgɔya bɔ an yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo sugu dɔ la nɔgɔya de kan jamana kɔnɔ n tɛ gɛlɛya in filɛ nafa si t'a la sunkalo yɛrɛ tɛ gɛlɛya kalo yɛrɛ mɛ bamakɔ gɛlɛya kalo de ye sunkalo ye n'a jɔra ta forotigi bɛɛ dɔw yɛrɛ b'u ka fɛn mara yɛrɛ sunkalo ko kama i y'a ye. an bɛ an ka sugukɔnɔmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn namasa ni papaye walima papaye ni anana de Sayi Jalo i b'a fɔ an bɔra ka jala ye cogo min na sisan an ka musokɔrɔba bɔra ka kuma anana kan a y'a yira k'a fɔ anana ye fɛn min ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ puis a tɛ bɔ an fɛ yan nɔ a bɛ bɔ jamana wɛrɛw de la ka na a bɛ bɔ jamana minnu na a y'i da don olu la k'o dɔw fɔ dɔw ye Sud-Afrique ani Côte d'Ivoire ani Guinée a ko min bɛ an ɲɛkɔrɔ k'o ye Guinée ta ye a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ anana ko la a sɔrɔli ma nɔgɔ bɔn a transport ko fana ma nɔgɔ ka se olu ma n'a nana fana tuma dɔw la minnu bɛna ka na d'olu ma olu fana bɛ tila k'a gɛlɛya a y'a den kelen feeredaw fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min tɛ setigiba ye a donni ma nɔgɔ i ma o kɔfɛ papayetigi fana y'i da don papaye ko la ka walawalali ko la a y'a yira k'a fɔ papaye ninnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ dafɛ dugu de la Bamakɔ dafɛ dugu ka bɔ dugu ninnu na ka se Bamakɔ yan transport ka ca et puis n'a nana tiɲɛniw bɛ bɔ a la dɔ ka bon dɔ ka misɛn gɛlɛya minnu b'u kan olu da don a caman na k'a ɲɛfɔ ka tila ka dɛmɛ ɲini kɛ yalasa nɔgɔya bɛ don yiriden ninnu na cogoya min na an bɛ musokɔrɔba ɲuman fila ninnu fo sabula n'i yɛrɛ taara sugu la k'i bɛ mikoro da mɔgɔw da la a ka gɛlɛn minnu b'a ja don i la k'a fɔ k'u bɛ kuma yɛrɛ mais ni musokɔrɔba fila tile n'a ka farinya bɛɛ u ye courage sɔrɔ k'an ja don an yɛrɛ la ka kuma an fɛ ka u ka fɛnw bɛ sɔrɔ cogoya minnu na olu walawala an ye an b'u fo ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ. Ala ka sugu diya an bɛ i yɛrɛ kuma dɔ bɛ yen ko ni sunkalo sera k'u dɔ fara fɛnw kan feere sɔngɔw kan wala ko 500 farala jumɛn de kan yɛrɛ n t'a dɔn anana musokɔrɔba ko ten papayetigi ko u ka transport ka bɔ fɛn bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na Bamakɔ ko 500 farala transport kan bon komi nin waati in na transport caman yɛlɛlen don quoi transport caman yɛlɛlen don a bɛ se ka kɛ sunkalo ko yɛrɛ fana tɛ parce que an ye ɲininkali sɛbɛn dɔw la dɔw y'o fɔ olu tɛ fɛn fara u ka fɛn kan sunkalo la i b'a fɔ dɔw fana y'a fɔ ko dɔ farala olu ka minɛn kan yɔrɔw tɛ kelen ye. fɛn kɔni ma fara taji kan n'a ka kun ye ko taji ko de taji kɔni b'a a prix la alhamdulillah taji bɛ an fɛ yan fana o la an bɛ weleda min k'u ye dɔrɔn feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka essayer ka nɔgɔyada kɛ min b'a to jamana bɛ lahaliya min kɔnɔ nin waati in na gɛlɛya man ɲi mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ wa jagokɛla o jagokɛla ni hinɛra mɔgɔw la ala bɛ bɔda d'i ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo ye ala ka a ɲɛ an bolo hadisul iftar kɛnɛ an tun y'a fɔ aw ye bi an ka malimatuba min b'an bolo o de ye Seyida Hindu Kulubali Madame Traoré an n'ale de bɛna baro kɛ o la an bɛna sugu kɔnɔ ka na inshallah ka na a bisimila kɛnɛ in kan.
Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbɔanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. Chasse fait libre, esse ibado, chasse como ababe, wa esse ibado, bora como ababe, bole nene, inanye fone, bole, abigele gaye, bole, abigele mama kumuye, sema akanyi makoroma akadi tarakala akadi serila akadi monina akadi dekela akadi demisoye akadi makoroye akadi mamaye akadi papaye. an y'a fɔ cogo min na an ka malimatu ye ale kɛnɛ sɔrɔ Seyda assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la kɔnɔ? Alhamdulillah. Dakuɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. Osayi Jalo mi aw fo k'aw barikada ka telesirifila cakɛlaw bɛɛ fo ka an karamɔgɔ ni a ka denbaya fo ka an lajɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan inshallah ta'ala. Inshallah. An bɛ bisimila tuguni kɛnɛ kan ka ala deli ya rabbi ala ka baara ninnu bɛɛ kɛ baraji ye. An bɛ sunkalo la, sunkalo ye kaloba ye mais an y'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ ani yɔrɔ caman na ni sunkalo sera maa minnu b'a a barajibaw cɛ o ye an balakaw ye. O hukumu kɔnɔ an y'a kanu bi k'i ɲininka an ka babu boli fɛn min kan o de ye n'u ko an balakaw u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sunkalo kɔnɔ maa b'a nata k'a fɔ u bɛ baraji jumɛn sɔrɔ. Alhamdulillah Osayi mi fo ka an baarakɛɲɔgɔn fo Osayi sunkalo ye baraji ɲini kalo ye i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquna. Sunkalo ye baraji sɔrɔ kalo ye Ala ɲɛsiranya kalo de don bonya kalo de don ani Ala ka hinɛ kalo ka ɲɛsin a ka jɔnw ma nka a niyɔrɔba belebele o ye anw ta ye. Osayi musoya ye fɛnba ye musoya ye Ala ka ɲɛma dɔ ye ka ɲɛsin musow yɛrɛ ma min kɛla fisamantiyaba ye anw bolo a ma min kɛ cɛw ye i b'o dɔn mun fɛ n'i y'a mɛn du muso don n'i y'a mɛn sigida muso don n'i y'a mɛn quartier musow de don hali n'i y'a mɛn jamana musow de bɛ nin bɛɛ développer k'a bonya n'Ala y'o bonya ta ka di musoya ma musow ka kan k'a dɔn k'u tɛ jɔyɔrɔ fitinin na Alahu Taala bolo
i b'a ye Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko cɛw ka bonya an'u ka karama musow de bɛ se k'a di u ma litaskunu ilayha musow de bɛ se ka cɛw hakili sigi kɔrɔta o kɔrɔta ni cɛ b'a sɔrɔ daraja o daraja n'a b'a sɔrɔ muso de b'a di cɛ ma ni jumɛn ye yɛrɛmajigi ni mun ye sabali ani yɛrɛdɔn muso ka kima ka bon Ala subhanahu wa ta'ala bolo kosɛbɛ o de la ko rijalu qawwamuna ala nisa cɛw ye jɔyɔrɔbatigi ye musow kan ni mun ye cɛ de bɛ nasɔngɔ bɔ an filɛ sunkalo la wagati gɛlɛnba Ala k'a nɔgɔya an faw ye cɛw de b'a nasɔngɔ bɔ olu de bɛ bɔ ka taa ɲini ka na hali n'a y'a sɔrɔ muso dɔw bɛ o la mais o wajibiyalen don cɛw de kan cɛw ye jɔyɔrɔbatigi ye ni mun ye nasɔngɔ bɔli du musaka kɛli balo ɲinini ani kɛnɛya sabatili dudenw ye cɛw ye jɔyɔrɔbatigi ye ni o yɔrɔ ye mais o sa ni cɛ ye nin bɛɛ baara jɔn de b'a tɔbɔtɔ o ye musow de ni taskunu ilayha o yɔrɔ in bɛ na ye musow de bɛ na hakili sigi di cɛw ma musow de bɛ na bonya di cɛw ma u ka dahirimɛ ɲini kɔfɛ n'i ye malo bɔrɔ san ka n'a jɔ ni tobibaga t'a la o sa ye a ma ɲɛ fɔlɔ o de la musow ka bonya da tɛ se ka a fɔ ka se a dan na muso bɛ baya jɔyɔrɔ sɔrɔ an bɛ denmusoya jɔyɔrɔ sɔrɔ an bɛ balimamusoya sɔrɔ an bɛ furumusoya sɔrɔ hali an bɛ buranya jɔyɔrɔ sɔrɔ ustaz muso bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye n'a sɔnna mais n'a banna nin bɛɛ bɛ taa ka anw to Ala ye nin bɛɛ ni anw na mun kosɔn n'anw sɔnna ka se a kɔrɔ ani ni an sɔnna ka sabali sunkalo ye Ala ka hinɛ kalo ye mais a hinɛ kɔnɔna la i b'a ye an musow de ta ka bon a la ni bɛɛ ye parce que mun na anw de bɛ soli ka wuli bɛɛ bɛ tila ka da k'anw de to n'i y'a mɛn suguri anw de b'a dilan n'i y'a mɛn suntigɛ anw de b'a dilan usa hali n'i ye yɔrɔ sanuyala walima dumuniminɛ sanuyala k'a cɛ ɲɛ o bɛɛ ye musow ka baara de sunkalo kɔnɔ ni Ala ye bonya di musow ma ka se o kisa la baara fɔlɔ min wajibiyalen don musow kan dɛ o de ye atakuwala sun fɔla ni fɛn min ye ko a b'o ɲɛ n'o ye Ala ɲɛsiranya ye la'allakum tattakuna o kuma in dɛ o de ka kan ka wajibiya anw kan ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que mun na n'anw sɔnna ka siran Ala ɲɛ bɛɛ ka Ala ɲɛsiranya bɛ sabati mais ni musow banna Ala ɲɛsiranya ma i b'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sun a bɛɛ ka sun bɛ se ka tiɲɛ ni anw ka Ala ɲɛsiranya daɲɛ ye Allahu akbar usa ye sun wajibiyalen Ala fɛ a ko kunba min b'a la kɔngɔ muɲuli tɛ minɔgɔ ko tɛ ko Ala ɲɛsiranya an ka jɔyɔrɔ Ala ɲɛsiranya la o fɔlɔ bɛ taga se hali i yɛrɛkun kelen ma parce que e de ye du muso ye cɛ muso ye e ye a ba n'a fa o buramuso ye e ye denw ba ye e ye nin kaloba in kɔnɔ e jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye o de ye ka olu dɛmɛ u ka Ala ɲɛsiranya la k'u dɛmɛ u ka sabati la an'u ka sun baraji sɔrɔ la usayi i ka baro kɛtaw furumuso ka kan k'o woloma a kɛla n'a den a n'a furukɛw a n'a buranw e kelen de bɛ se ka nin jɔyɔrɔ in bɛɛ occuper ka bɛɛ ka sun baraji d'a ma a dafalen ni mun ye i k'i da don kumaw de la minnu b'a bɔ i ye usayi Ala ɲɛsiranya bɛ tali kɛ hali mɔgɔ nɛnkun kan o de la Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko ruba sa'imin ma lahu mina sawmi illa al-ju'i wal atash ko sunbaga 100 fosi t'i ye u ka sun na fo n'a kɛla u bɛ kɔngɔ na dɔrɔn ani minɔgɔ o kuma in dɛ o fanba ye anw de ye o parce que mun na i b'a ye k'a fɔ du kɔnɔna cɛw bɛ bɔ u bɛ taga sugu de la wa sugu yɛrɛ jɔbaga bɛ yen n'i y'a sigi 100 o 100 i b'a ye muso ye 90 i bɛ se ka cɛ ye 10 de ye anw de bɛ saladi feerew la anw de bɛ su feerew la anw de bɛ siradaw bɛɛ kan ni anw ye Ala ɲɛsiranya sɔrɔ olu minnu bɛ tɛmɛ anw na sugu la olu ka Ala ɲɛsiranya bɛ dafa wa du kɔnɔna la ni anw ye Ala ɲɛsiranya sɔrɔ buranw b'a sɔrɔ denw b'a sɔrɔ an ka baro kɛtaw la an ka kɛ tiɲɛtigiw ye an k'an sɔrɔ arajo lamɛnw ni telesow la o la sisan duden bɛɛ bɛ o de ta anw nɔfɛ hali denmisɛnnin minnu bɛ to sotigi kɔ ye olu ka walanda tayɔrɔ de ye anw ye buramuso ni burankɛ olu bɛ anw de lajɛ a mɔna wa a ma mɔ wa karisa bɛ cogo di bi a b'a la ka mun fɔ ɲɛ jumɛn b'a kun e kelen de bɛ nin bɛɛ jɔyɔrɔ occuper o de la Alakira ba ko musow tɛ fitinin ye diinɛ la sallallahu alayhi wa sallam o la sunkalo kɔnɔ i janto Ala ko barow la sɔbɔ ani k'an da don fɛnw na minnu tɛ a bɔ an ye ustaz hali sunkalo jurumusɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ furumuso ka furukɛ kɔrɔfɔli ye
e karisa wa o ma bɛrɛ di kɛmɛ kɔ koyi n'o bɛ ka bɔ e da kɔnɔ o bɛ e ka sun baraji nagasi sabu e bɛ k'a fɔ mun ɲɛna i t'a dɔn o ta ye joli di ɔ n'e ka fɔta ma kɛ ɲuman ye bɛɛ e bɛ se ka kɛ sababu ye ka o fɛnɛ futinɛ k'o bila kolankolon walima kumalankolon na ka ɲɛsin a furu ɲɔgɔn ma o de la i b'i janto i ka fɔta la kosɛbɛ kabiri ye ala ɲɛ siranya bɛ ta ye usa a dɔwɛrɛ ye an ka sanni feere yɔrɔ ye dumuni minnu bɛ dilan du kɔnɔ a ka ca la anw de bɛ a nanw san usayi ni taala sugu la sanni na e min ye furumuso ye walima e min ye buramuso ye ou bien e min ye nimɔgɔnin ye i mana kɛ jɔyɔrɔ qualité o qualité la musoya la sunkalo kɔnɔ anw de ka wuli ka jɔ ka bon gada la n'an sanyɔrɔ la i k'i janto i kana kɛ sababu ye ka haramu don dudenw kɔnɔ usayi bibi in na i b'a ye nanfɛn dɔw bɛ yen olu bɛ sarada dɔw bɛ pese o tuma ni e y'a dabɔ a kama ka nanfɛn kelen ta k'o fara i ka na kan mun tɛ e ta ye i bɛna taa ni dumuni ye guwa min kɔnɔ jama de don e bɛ kɛ sababu ye ka olu bɛɛ ka sun tiɲɛ n'i kɛ e ka haramu doli olu kɔnɔ sanni feere la k'a dabɔ a kama ka tomati kelen ta walima ka jaba kelen ta k'o fara i ka dumuni kan e de bɛna taa o tobi a kɛla duba ye dɔw b'o kɛ a kɛla duba ye o a kɛla dudenni ye o musoya jɔyɔrɔ bɛ mun yira e la dɛ e ka ala ɲɛsiranya bɛ kɛ sababu ye ka duden bɛɛ ka ala ɲɛsiranya sabati mɛ ni sanni feere yɔrɔ la e y'a ɲagami walima e ɲɛ b'a la dɔw ka guwa ka di cogo min fo n ta ka kɛ ten ala ma o se kɛ e marabaga ye walima o se tɛ e yɛrɛ kun ye parce que an ba dɔw bɛ yen olu fana bɛ an faw dɛmɛ mɛ dɛmɛ in ka kɛ ni halala sira ye sunkalo don dɔrɔn f'an ka duman dun i n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ ka kɛ cogo min na o tɛ muso ɲuman ka jɔyɔrɔ ye sunkalo kɔnɔ fitinin min ni ala y'o nɔgɔya ye o tobi ka o di a dunbagaw ma usa i ka mun fara a kan o de ye sanuya ye ani nisɔndiya dumuni mana diya cogo o cogo la n'a ma sanuya i bɛ muso caman ye ka ɲininkali kɛ hali ni sunkalo tɛ ne t'a dɔn ne ye fɛn o fɛn kɛ n buramuso la ne t'a dɔn ne ye fɛn o fɛn kɛ n burankɛ la alakiraba dun ko sallallahu alaihi wasallam an-nadhafatu minal imani sanuya dɛ o yɛrɛ de ye limaniya jɔ tilankɛ ye n'i ye limaniya jɔ k'a tila fila ye sanuya bɛ kɛ fankelen de ye a bɔla a la wa n'a don sanuya kɔni n'e ma kɛ sanuya i ka barama tɛ se ka lajɛ jifilen tɛ se ka lajɛ bɔlini tɛ se ka lajɛ e ka gada yɛrɛ nɔgɔlen don i bɛ ɲininkali kɛ ko mun ye ne nege bɔ e furumuso gorobinɛ mun y'i nege bɔ i ye cogo de ka ɲi nka gada ma ɲi e ye cogo de ka ɲi nka dumunifɛnw tɛ se ka lajɛ o tuma ni nisɔndiya tɛ e la ka fara o kan o ye dɔ faralen ye dɔ kan sun gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw farikolo sɛgɛlen don tile bɛ yen funteni bɛ yen gɛlɛya bɛ yen o tuma a tobibaga e fana tilala ka kɛ mɔgɔ ye min ɲɛ kumunen don ni dumuni diyɔrɔ ye o tuma na e ka sun baraji a bɛ dɔgɔya wa i ka musoya jɔyɔrɔ e ma se ka o fa ni nisɔn man di dumuni ditɔ la dumuni dunbagaw tɛ se k'a dun ni lafiya ye cogoya si la hali ni dumuni diyala cogo cogo f'a ka taa sɔrɔ a bɛ e kun na e mun ye balaka o ye du kɔnɔ ko ne bɛ ka sun in kɛ ala subhanahu wa taala zati de kama Ustaz alakira b'a ka kumano na muso bɛ jaba min wɔrɔ sunkalo kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam i bɛ nanfɛn minnu tigɛ hali sisi min bɛ don i ɲɛ la ko nin bɛɛ lajɛlen de ye baraji y'i bolo n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka kɛ ala kama e ta dabɔkun tɛ yɛrɛ yira ye o k'a fɔ ko ne de ye du musokun ye walima ne de ye du ko ɲɛnabɔla ye o tɛ e ka laɲini ye f'a bɛ kunna de n bɛ n balimamuso dɛmɛ ale de bɛ guala bi walima nin de sɛbɛn n ye k'a di dudenw ma bi ni sanuya ye ni dusukun ɲumanya ni nisɔndiya ye Ustaz ala bɛ baraji di e ma o la i ma sigi ni min ye o ye musoya jɔyɔrɔba dɔ ye nin sunkalo in kɔnɔna la a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye tuguni Ustaz mɔgɔ minnu tɛ sun du kɔnɔna la minnu tɛ sun olu jigi ye e de banabagatɔw la walima kɛnɛbagatɔw yɛrɛ la minnu tɛ se ka sun walima denmisɛnninw walima buranw na e de bɛ yen ka olu tɔbɔtɔ o de la n y'a fɔ musoya jɔyɔrɔ ka ca min tɛ furumusoya dɔrɔn ye hali baarakɛla o ye musoya jɔyɔrɔ dɔ ye ni e min ye dutigimuso ye baarakɛla musoman de bɛ e bolo Ustaz sunkalo in kɔnɔ kana baara bɛɛ to ale bolo ale ye dɛmɛbaga de ye ale tɛ furumuso ye e k'a bila e kunna nin walita ye ni ne sɔnna ka hinɛ o la k'o ladon ka ɲɛ o tɛ ne ka furu kɔnɔ koyi nka ne bɛ o baraji sɔrɔ sabula e bɛ bange kɛ i bɛ denmuso min sɔrɔ o bɛ se ka taa dɔ ka du kɔnɔ e bɛ nɔgɔya min kɛ waliden ma o bɛ taa o ɲɔgɔnna sɔrɔ a ɲɛ o du in kɔnɔ ye i ka nɔgɔya n'i ka hinɛ i k'o ɲɛsin i ka baarakɛla ma e min ye furumuso ye n'o kɛla o fana bɛ o walanda in de ta e nɔfɛ furumuso kan k'a dɔn k'ale ka jɔyɔrɔ bonya bɛ se fo du baarakɛlaw kɔlɔsili an'u ka baarakɛtaw ma e ka n'i ka furuso baara bɛɛ to baarakɛla bolo k'i da dɔrɔn bisu in ma nɔgɔn dɛ tile ka fari dɛ o tuma a doni bɛɛ bɛ baarakɛla min kun o fana bɛ taga ni e ka baraji bɛɛ o cogoya kelen in na o mɔgɔw bɛ yen Ustaz
barakɛla de bɛ ci bɛɛ kɛ ale bɛ to kule la dɔrɔn maamu an tɛ fosi kɛ surtout dubaw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ baarakɛla bɛ kelen-kelen bɛɛ bolo mais o bɛɛ la tuguni bɛɛ sigilen b'i ka da la ko baarakɛla de bɛ ne ka ninyɔrɔ kɛ baarakɛla de bɛ ne ta kɛ o baarakɛla in bɛ taa n'i ka furu baraji ye ustaz siga si tɛ a la o la an minnu ye furumusow ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an yɛrɛ kun an minnu furula ka na du kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ minnu ye kɔɲɔmuso kuraw ye an k'a yira u la u y'an dɔ de e yɛrɛ kun ye kɔɲɔmuso ye don dɔ la i degila de o la min ye kɔɲɔmuso ye n'o bɔla yɔrɔ wɛrɛ ka na a bila i kunna dɔrɔn ne yɛrɛ kun bɛ taa a y'a gɛrɛ aw yɛrɛ la min ye kɔɲɔmuso ye o fana kana ban ko ne b'a bɛɛ dɔn a ye fara ɲɔgɔn kan wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala tata'awanu alal ismi wal udwan ni musow ye ɲɔgɔn dɛmɛ cɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ usaz buranw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ wa denw yɛrɛ bɛ o min ye aw bolo u b'o sira de bɔ o de la ala ɲɛ siranya min fɔla sunna a tayɔrɔ a sun yɛrɛ ye anw de ye n'an sɔnna wa o cogoya kelen no fana ni usaz dumuni min ni a bɛ na du kɔnɔ muso de bɛ se ka cɛ su k'a kɛ ɲumankɛla ye sunkalo in kɔnɔ ni kɛmɛ de se bɛ e cɛ ye i cɛ ye kɛmɛ d'i ma minnu bɛ 20 de sɔrɔ sunkalo kɔnɔ dɛ e bɛ se ka kɛmɛ in bɔrɔtɔ ka olu sɔn cogo min na ala ye musoya ni fɛlɛ dɔ de da wa muso ni kodɔn dɔ de danna i bɛ se ka o développer cogo min na ka o sɔn k'a sɔrɔ e cɛ yɛrɛ wasalen don muso de bɛ se ka o kɛ o ye musoya jɔyɔrɔba ye se bɛ min cɛ ye o kana miiri dɔrɔn ala y'a nɔgɔya anw ni ma i b'a gaspiller cogo min ka di ye k'i kɛrɛfɛ mɔgɔw to yen ustaz o ma ɲini e fɛ musoya bonya dɔ ye fitinin min ni o bɛ d'i ma ka kun ni o ye k'o dɔ bɛrɛ la f'a dunbagaw yɛrɛ k'a dɔn tiɲɛ na karisa jijala wa a y'a se kɛ mais i kana kɛ muso ye min b'a fɔ nin dɔrɔn wa 200 dɔrɔn wa o bɛ mun ɲɛ sisan ka gɛlɛ wagati bɛ nin cogo in na cɛw yɛrɛ b'a dɔn ko wagati ka gɛlɛn cɛ hakiliman bɛɛ b'a dɔn ko wagati ka gɛlɛn sisan ka gɛlɛn mais min ye furumuso ye o de bɛ se ka wari bɔ cɛ kunna hakɛ min ka di a ye furumuso ɲuman k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kiri ye a ma kɛ ni wɔyɔ ye usa o ye musoya jɔyɔrɔba dɔ ye wa dɔ wɛrɛ fɛnɛ o de ye ka hakili to sutura la sunkalo kɔnɔna don sunkalo kɔnɔna tɛ o musow de bɛ se ka cɛw futinɛ k'u bila walela min man di ala ye e ka sutura dafabaliya i bɔla k'a sɔrɔ sutura man ɲi e bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw futinɛ k'u bila tiɲɛni ko la mun man di ala subhanahu wa taala ye ala ko an kana bɔ i n'a fɔ jahili musow bɛ bɔ cogo min na o ye haramu de ye an kan ni muso y'a ka kima dɔn k'a ka bonya dɔn k'a sɔrɔ diinɛ yɛrɛ tɛ yen k'a fɔ ko muso de ye a bɛɛ ye foyi tɛ yen ni muso tɛ e de bɛ se k'a bɛɛ ɲa wa ni k'i b'a bɛɛ tiɲɛ e de bɛ se k'a bɛɛ tiɲɛ n'i y'o jɔyɔrɔ in faamuya usazi i b'i kɛ muso ɲuman ye min b'a yɛrɛ dɔn min b'a danbe dɔn min b'a ɲini k'a dɔn musoya ni comportement jumɛn ka kan muso kan ka jɔ da jumɛn na muso kan ka point jumɛn gérer a ka furuso kɔnɔ hali ni muso min tɛ furu la devoir dɔ bɛ yen e ka kan k'o kɛ n'i ye balimamuso ye e ka kan k'i balimakɛw gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u furumusow gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u teriw gɛrɛ ɲɔgɔn na ni musoya jɔyɔrɔ ye wa belebele ni a laban o de ye musow ka sɔn ka sabali ye ustaz ala subhanahu wa taala ko inna allaha ma'a sabirin ko ale ala faralen bɛ sabalibagaw de kan n'i ma sabali fɛn tɛ tiɲɛ koyi mais ni sabalila o de da ka di e la parce que a tɔnɔ fɔlɔ o ye e de ta ye sabali dulonnen tɛ cɛ dɔrɔn na walima muso dɔrɔn na sabali dama ka kan bɛɛ la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu ye furumusow ye ka kɛɲɛ ni nin sanga in ye an filɛ kaloba min na sabali ye wajibi yɛrɛ de ye anw kan sabu wagati ma nɔgɔ jamana ka kalan sun bɛ adamadenw kan n'a fɔla tuguni e ka fari kuma cogo la i ka fari ye cogo la i ka ko fosi ma nɔgɔ usazi bɛ kɛ sababu ye ka sun baraji tiɲɛ e tɛ se ka duman fɔ e ka sun baraji bɛ tiɲɛ wa sunnaw bɛ dimi min kɛ o bɛ kɛ sababu ye k'e ka sun bɔ i ka sun kadara kɔnɔ ka kɛ jurumu ye e ka sabali de b'a to sunnaw bɛ sun don lafiya la sabu e de bɛ soli ka wuli k'a labɛn k'a di olu ma wa ni sun tigɛ kuma sela e ka sabali de b'a to olu bɛ se ka sun tigɛ sɔrɔ k'a dun ni nɔgɔya ni hinɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye e de bɛ se ka hinɛ yira dudenw na kabini wolodenw na walima i ka balimasiraw la ka se ka furukɛ fɛnɛ su ka kɛ o ɲumanya kelen in kan usazi o ye musoya jɔyɔrɔbaw dɔ ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa kudusi la ko ala subhanahu wa taala ko asawmu li wa ana ajizi bihi ko su ye ne ala subhanahu wa taala de ta ye wa ne de b'a sara di n ka jɔnw ma e muso o muso ne de ye ni hadisa in mɛn walima ka nin dɔn e ka sun o baraji dulonnen don i ka jɔyɔrɔ de la sunkalo kɔnɔ
sabula sun kalo de ye kalo ye muso bɛ bonya wɛrɛw sɔrɔ ka fara ka bonya kan e kelen ka sun e bɛ se ka mɔgɔ 100 ka baraji sɔrɔ ni kelen ka sun ye cogoya di suntigɛ labɛn ko ɲuman cogoya di suguri fana labɛn ko ɲuman ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye ni bonya ni karama ye Ala subhanahu wa ta'ala ka ni hadisa in a b'a yira k'a fɔ sun baraji Ala b'a sɛbɛ cogo di e min sunnen don k'i ye furumuso ye e ka ŋaniya ka ɲɛsin sundolaw ma a bɛ kunna ko ne cɛ de ye fantan ye ni turu sera ne ma ne b'a kɛ cogo la min ka di n ye parce que du kɔnɔ ne cɛ de ye fantan ye anw de jatelen tɛ misali e bɛ o sara de sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala bolo mais ni e ŋaniya ye ne cɛ de ye du fantan ye mais a bɛ ne kunna bɛɛ de ye kelen ye ne b'a dilan cogo min ka nɔgɔ min b'a to dudenw bɛ nisɔndiya o kɔnɔ bɛ fa cogo di ne seko la Ala b'o ŋaniya min dɔn dɛ o de bɛ kɛ k'o fara e ka sun baraji kan o la sun tɛ fitinin ye an balakaw ka côté la faw b'u ta sɔrɔ mais anw ta de ka bon sabu o bɛ doubler de n'an y'a faamuya ni an sɔnna inshallahu ta'ala hakila an ye caman faamuya la hali sisan o hukumu kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko jaha an bɛ ka nata min kɛ an balakaw ye sunkalo baraji la fɛn bɛ yen ayiwa min ka bon ni o bɛɛ ye o la hali sisan malimatu babu in a ka di an b'a fɛ ka jirili kɛ an ye hali sisan sabula i ye kuma dɔ fɔ a nafa ka bon ni muso sɔnna ka sira Ala ɲɛ i b'a ye a entourage bɛɛ bɛ sira Ala ɲɛ usayi Ala kira ka kuma dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ko man soma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi ko ni mɔgɔ min ye sun kalo sun limaniya kosɔn Ala subhanahu wa ta'ala ye ani baraji ɲini kama ko Ala b'i ka jurumu bɛɛ yafa i ye mun kɛ ka tɛmɛ baraji ɲini bɛ kɛ cogo di o fanba ye anw de ta ye n'i ye sugu lajɛ usayi a feerekɛla caman ye an musow de e min bɛ taa feere kɛ tɔnɔ min n'i b'a sɔrɔ e bɛ n'a kɛ mun ye i furukɛ dɛmɛni walima i buranw dɛmɛni walima du musaka usa o k'a sɔrɔ e ma jurubaw ta ka n'o don du kɔnɔna la duguni na n'o tɛ baraji min fɔla e tɛ o sɔrɔ a la ayi limaniya min b'a kɔnɔ e tɛ n'o sɔrɔ sabu e ɲɛ bɛ karisaw ka daga de la ko olu ye duman kɛ fo furukɛ fana wajibi a ka o ɲini ka na walima e ka o tɔnɔ ɲɔgɔn sɔrɔ wajibi i ka feerefɛn na k'i bɛna o ɲɔgɔnna kɛ n'a kɛla fadenya ye dɔrɔn o y'a tiɲɛnen ye Ala subhanahu wa ta'ala sen tɛ o la o y'a baraji bannen a ko man soma ramadana imanan limaniya yɛrɛ de kosɔn ne dalen don Ala ko yɛrɛ de la o de la Ala ko kutiba alaykum siyamu ya ayyuhal ladzina amanu minnu dalen don Ala la mɔgɔw bɛ kɔngɔ na n yɛrɛ b'a la u bɛ minɔgɔ la n yɛrɛ b'a la olu ko tɛ dɛ minnu dalen don Ala la olu de ka sun ko don Ala danaya bɛ mun ye n'a ma kɛ ni Ala ɲɛ siranɲɛ ye e ta ye dɔrɔn karisaw y'a kɛ tan n yɛrɛ b'a kɛ ten walima o sunna bi n yɛrɛ bɛ sunna ten e ka telefɔni b'i bolo k'a ɲɛɲini u bɛ ninnu ka so bi mun kɛla nin yɔrɔ in na bi limaniya kɔni ma sabati usayi i b'a ye anw caman ka telefɔni falen no bi an bɛ ka walikow de ɲɛɲini kamasɔrɔ an yɛrɛ kun falen no an ka kungow la position t'i ka furuɲɔgɔn bolo walima position tɛ e ka furuso kɔnɔ i b'a ɲɛɲini cogo di e ka se ka se sɔrɔ k'olu balo sutura ni bonya kɔnɔ nka la i b'a sɔrɔ an balaka caman de bɛ yen limaniya danya ni Ala ɲɛ siranɲɛ danya kama anw bolo bɛ walijufa de la karisaw ka pariko kun cɛla cogo di yala u denw ka selifini kɛla gesɲɛri ye wa walima n burankɛ karisa est ce que a nana n'anw ka sukɔrɔ ye wa usa o tɛ e ka jɔyɔrɔ ye i ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye seli min bɛ e ye ka bɛn don min ma o labarali sabula Ala subhanahu wa ta'ala y'a fɔ sun kɔnɔ yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra sun mana gɛlɛya kama o nɔgɔya ɲinitɔ de don ni an ye o de la fɔla n'a se tɛ min ye o k'a to yen ni lafiyala tuma min i b'a don mais e k'a kɛ fo ne de ka sun wa fo ne de ka sun tigɛ jaŋɛta la i b'a sɔrɔ o man ca an faw bolo o y'an baw ka rôle de tamaro de se bɛ furukɛ ye a nana ni o ye e ko minnu b'a tigɛla ni nɔnɔ ni diw ye fo an ka o ɲɔgɔnna kɛ o kɔrɔ ye i y'a bila haramu minɛn de kɔnɔ Ala ye min fɔ a la i ma taa n'a ye o la Ala bɛ nɔgɔya de fɛ ni an ye a ti gɛlɛya fɛ sunko in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Ala ɲɛ siranɲɛ de ɲinitɔ don parce que sunkalo tile 30 kɔnɔ i bɛ min kɛ kɔngɔ na e bɛ min kɛ gɛlɛya la tile kɔrɔ funteni na walima dahirimɛ ɲini sira fɛ i b'a dɔn a se tɛ minnu ye dɛ i balimamuso min bɛ yen walima i luwanseɲɔgɔn min bɛ yen ni se tɛ o ye dɛ e man kan ka ɲagalila bɔ o la tuguni sabu e y'a faamuya sisan kɔngɔ ye min ye sun tile 30 in kɔnɔ e ka kan k'o Ala ɲɛ siranɲɛ sɔrɔ ka laban k'o limaniya sɔrɔ e bɛ na mun kɛ sisan ka hinɛ olu la
i ka yuguyugutɔni minnu bɛ yen dɛ n'i bɛna olu don ɲama na dɛ a fara ɲɔgɔn kan i k'a ko k'a jɛ k'a kɛ manan kɔnɔ ka den ka hinɛw la ni o ye a ye nin minɛ a k'a don a denw na sabu ala de y'a nɔgɔya e ye wa o cogoya kelen de don burumusi min bɛ e bolo n'a ka ca dɛ o disa dɔ fara ɲɔgɔn kan i k'a di i sigiɲɔgɔnmuso ma sabu a se t'a ye sunkalo in na a b'a sutura n'a ye ka taa misiri la nka i b'a ye kuma caman an ka telefɔniw de falen don k'a ɲɛɲini fan wɛrɛ ka ɲinɛ an yɛrɛ kundonni kɔ seli min b'i ye o yɛrɛ de ko don k'o tila i ni ɲɔgɔnna wɛrɛ cɛ o ye sun ala ɲɛ siranɲɛ dɔ ye fitinin min b'i bolo walima i furukɛ ka se ka bon sɔrɔ b'a la e kana kɛ dɔrɔn don o don anw b'an changer nin na an bɛ nin dun bi sini an t'o dun sinikɛnɛ an bɛ nin ɲɔgɔn dun dumuni tɔw bɛ poubelle la fan bɛɛ hinɛ i sigiɲɔgɔn in na sin dabɔla hinɛ de kama a dabɔla nɔgɔya de kama a dabɔla makari de kama hali ni cɛ kana ka gɛlɛ u sayi muso de bɛ se ka hinɛ don a dusukun na n'a ka kumakan cogoya ye a tɛ kɛ ni kɛlɛ ye koyi ne de ye fangatigi ye ne de ye disiba ye ne ko min o bɛ kɛ muso naloma ka baara de ye o ye n'i kewuyala muso bɛ cɛ nɛgɛn de hali ni min man d'a ye a bɛ don o da fɛ walima se bɛ e yɛrɛ ye i balimaw b'i sɔn walima i ka sigida la se b'i ye a di furukɛ in ma gido la a k'a kɛ k'a sigiɲɔgɔnw ladiya walima a balimaw ladiya musayi e bɛ baraji min sɔrɔ o la k'o fara i ka sun kan o ka bon n'i ka sun yɛrɛ ye mais n'i y'a kɛ ni yɛrɛ yira ye yɛrɛ yira de bɛ k'a sara ye n'i y'a kɛ ni tɔgɔ ɲini ye tɔgɔ bɛ kɛ a sara ye o de la an musow jɔyɔrɔ ka bon hali ni sunkalo tɛ anw de bɛ se ka gɛlɛman kɛ nɔgɔman ye ni an sɔnna wa anw de bɛ se ka nɔgɔman fana gɛlɛya n'anw banna i b'a ye minnu ye dubaw ye mɔgɔ minnu bɛ dubaw kɔnɔ kansinaya la ani buranw na an ka ca du kɔnɔ i b'a ye ni muso min ye setigi ye o de kan ka maa jigin o de kan ka nɔgɔya o de kan ka suma ka tɛmɛ du muso bɛɛ kan parce que muso tɔw bɛ e de filɛ karisa bɛ cogo di bi dugu jɛla a bɛna mun fɔ a bɛna fasi jumɛn yira anw na ni e ka jɔyɔrɔ tiɲɛna dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye ka olu bɛɛ ta tiɲɛ mais ni e kɛla mɔgɔ nɔgɔma ye olu bɛɛ bɛ nɔgɔya in ye e de la k'o wale in ladigi ɔ n'a fɔla e ma ka ban ko muso ni jɔyɔrɔ in bɛɛ lajɛlen de dulonnen bɛ e kelen na e bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ bayirika ka sun ɲɛ i bɛ se ka kɛ sababu ye ka du bayirika ɲɛ wa i bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin bɛɛ tiɲɛ ni e banna o de la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a ka kumaw la law kuntu amira ahadin an tasjuda ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha ko n'ale tun b'a yamaruya ko mɔgɔ ka sujuru kɛ mɔgɔ ye ale tun b'a fɔ musow de ka sujuru kɛ furukɛw ye o kun ye mun ye ni se bɛ e ye k'i ye waritigi ye walima e ye muso dagamana ye se bɛ e ye i bɛ se k'a ɲɛ cogo min ka di i bɛ se k'a tiɲɛ cogo min ka di ye i mara dilen don furukɛ min ma dɛ n'o ka diɲɛ ma sɔrɔ e bolo dɔw sayi i ka baara bɛɛ de tiɲɛna o tɛ sun dama ye i bɛ mara min kɔnɔ n'o ma sabati k'o ɲɛ e bolo fɛn fɛn b'o kɔfɛ ala subhanahu wa taala mago tɛ o si la ala kira ka kuma de ye nin sallallahu alaihi wasallam o la an ka misiriw la n'an ka sigidaw la i bɛ cɛ baden ye min b'a ɲini ka ɲuman kɛ muso dɔw b'a fɔ a to yen ne yɛrɛ bɛna di o tuma cɛ b'a bɔ a yɛrɛ la k'a di o muso masina ma muso a bɛ taa kɛ fɛn wɛrɛ de ye min tɛ laɲini ye anw bɛ o bɛɛ kɛ muso bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ɔ ni e y'o kɛ i ka sun tiɲɛna wa i y'a kumaniya mɔgɔ minnu ma i ye olu jurumu sɔrɔ ala kira ko ni mɔgɔ bɛ sujudi kɛ mɔgɔ ye e kan ka sujudi kɛ furukɛ min ye n'o ye e bonya ka ko o ko bonya don e la o bɔ a sira fɛ o y'i ka musobaya sabati yɔrɔ de ye mais i bɛ muso caman de ye k'a fɔ olu bɛ dɛsɛ o yɔrɔ la cɛ bɛ malo bɔrɔ min di walima a bɛ sukaro min di taa di misiri la walima a ye nin dilan ka kɛ suntigɛ ye ka di mɔgɔw ma o muso masina in yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'o ko in tiɲɛ sabu ni furukɛ bɔla a kalama a tɛna a ɲɔgɔnna di tuguni e kɛla sababu ye ka ɲumanya in tiɲɛ a tigiw ma wa jurumu ye e ta ye cɛ ye bonya de k'a ko di e ma donc i kan ka bonya in lasegi de ka fɛn ninnu se o seyɔrɔ la a yɔrɔ bɛ muso caman jɛn dɛ an b'a dogo de fo ka taa dogo an yɛrɛ kun na cɛ ka bonya dilen anw ma an bɛ tila ka bɔ a kɔrɔ walima se min bɛ anw ye an ko fo a ka ta o de dabada la ala kira dungo ko muso de kan ka suli furukɛ ye furu baraji sɔrɔli kama mun kosɔn i denw bɛ o wale min la dɛ olu ka se ka o ladege mais bi o kɛla contraire ye madama an bɛɛ bɛ sun dɔrɔn an bɛɛ bɛ seli dɔrɔn mais bɛɛ de ko ya nafsi ne yɛrɛ kun
k'a sɔrɔ e yɛrɛ kun bonya a n'a karama ani ka dawula o bɛɛ de sirilen don furu in kɛko ɲuman na furuso kɔnɔ parce que ni den minnu bɔla e la olu fana bɛ taa furuso wɛrɛ de kɔnɔ an ka mama sunkalo kɔnɔ ale tun bɛ kuranɛ kalan de lamɛn walima ne ba sunkalo kɔnɔ ale tun bɛ mɔni de tobi ka taa misiri la ne ba sunkalo kɔnɔ juma o juma ale tun bɛ taa fara misiri kobagaw kan ɔ n'o tan tɛ e min bolo e ta ye tiktok lamɛn ye walima mun kɛla karisaw fɛ yen ou bien dugu jɛla dɔrɔn e bɛ yiri kɔrɔ walima e tɛ sunna yɛrɛ e b'a la ka dumuni sifa bɛɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ɔ den min b'i senkɔrɔ walima lamɔla minnu b'i kɔrɔ olu fana bɛ o wale in de ta ka taa o ladigi Usayi an ka dɔn sunkalo ye hinɛ kalo ni nɔgɔya kalo min ye anw de ka niyɔrɔ ka bon a la ni nin bonda in bɛɛ lajɛlen kelen kelen min tɛ se ka walawala ka kun wagati kɔnɔ insha Allahu ta'ala hakila caman fɔra wa caman faamuyara hali sisan Malimatu nin kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ weleda juma b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma ani kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da ni kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kan alhamdulilahi rabbil alamin Usayi n bɛ e yɛrɛ fo ka Shirifula cakɛlaw bɛɛ fo ne ka weleweleda kan ka ɲɛsin an balakaw ma an b'a mɛn k'a fɔ Kadija tun bɛ tan Fatima tun bɛ tan Umu Kulsum y'a kɛ tan tɔ walima ni musoba karisa ye nin kɛ Bastanw ye nin kɛ Cheikhana Amala baw ye nin kɛ o ye olu de ye muso ka kan k'a dɔn e bɛ tile min na walima i bɛ wagati min na hali i bɛ buguda min na e ye jɔn ye n'i y'o dɔn dɔrɔn i b'i ka kɛta dɔn hali n'an taala ka na ni Ala kɔni y'a fi i danna k'i ye muso ye ka ban a fɔla e ka cɛsiri ni wulikajɔ de ani dusukun ɲumanya i bɛ se ka min jaabi bɔ n'i denw ye walima hali n'i ma den sɔrɔ min résultat bɛ na a kɛla i balolen walima i fatulen o dɔ ye ŋaniya ɲumanya ye o dɔ ye sabali ye o dɔ ye yɛrɛmajigi ye furuso kɔnɔ hali ni muso min tɛ furu la musoya yɛrɛ taalan de ye yɛrɛmajigi ni yɛrɛ dɔn ye parce que n'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn i b'i ka kɛta dɔn mais o yɔrɔ majɛ min an caman na bi furuso kɔnɔ walima duw kɔnɔ hali minnu tɛ furu la hali mɔgɔkɔrɔba kunda i b'a ye k'a fɔ ni anw ye denw sɔrɔ walima ka buramusow sɔrɔ o y'anw sen bɔlen du ko bɛɛ lajɛlen de la k'a to olu bolo Ala subhanahu wa taala dun ko wa an laysa lil insanu illa ma sa'a foyi tɛ mɔgɔ ye i ye min kɛ kɔ i ye furumuso de ye wa i ye balimamuso de ye wa e yɛrɛ ye terimuso de ye wa i ka rôle ye mun ye dɛ sayi f'i ka o de jouer n'i y'a mɛn ko karisa ye député walima karisa ye ministre ye o ba tun bɛ cogo min na dɛ o rôle ɲɔgɔnna jouer mun kosɔn i fana ta ka kɛ ten mais ni anw banna a bɛɛ de bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye o ye anw yɛrɛ kun de ye parce que a tɛ komi cɛw ka côté tɛ yen cɛw ka côté bɛ yen min ka girin ni anw ta ye mais munna sɔnni bɛ sigi anw ta kan anw de ye a bɛɛ ye parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ cɛw bannen muso de bɛ se ka o koron walima cɛw sɔnnen muso de bɛ se ka u lamuruti i b'a ye musoya kɔnɔ anw yɛrɛ b'a fɔ ko anw yɛrɛ dama bɛ mun da ɲɔgɔn kan cɛw t'o da anw kan mais munna anw tɛ hinɛ ɲɔgɔn na munna anw tɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ faamu danya dɔ de don an k'a mɛn dɔrɔn ko karisa den ye walima karisa bɛ nin poste in na o de ka nɔgɔn anw ma ko anw yɛrɛ ka se ka o wale ɲɔgɔnna kɛ mun kosɔn an fana taw ka se o ma o de ka gɛlɛn Usayi o la n bɛ min fɔ an baw ɲɛna an ka kɛ an yɛrɛ ye fɛn o fɛn n'an b'a kɛ an k'a dɔn kɔlɔsibaga de bɛ an na n'o ye Ala subhanahu wa taala ye furukɛ ninnu tɛ bɛɛ n'i ka rôle de don dɔ b'a fɔ Malimatu e tɛ ne ta dɔn o de la e bɛ nin fɔ ne ye nin bɛɛ kɛ ka sɛgɛn halisa continuer ni o bɛɛ ye parce que o résultat bɛɛ fana bɛna di e de ma Usayi insha Allahu ta'ala n bɛ foli ka laban lase n b'aw fo k'a deli Ala fɛ sunkalo timɛ ko ɲuman Ala k'o di an ma an karamɔgɔ a se Cheikh Usmane Madani Hayidara ale min ye nin bɛɛ lajɛlen sababu ye an b'a fo k'a barikada a n'a ka denbaya ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ sabu Usayi karamɔgɔ de ye kunfin kɛ dɔnnibaga ye mɔgɔ min ma taa kilasi kɔnɔ karamɔgɔ lamɛnli bɛ o tigi kalan f'a bɛ université mɔgɔ da ni kodɔn ye ni faamu ye o la an b'a fo ka dugawu kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala ka kalo timɛ ko ɲuman di an ma Ala k'an ka jamana kolo suma Ala k'a basigi tele Shirifula yɛrɛ Ala k'an taɲɛ Ala k'an jidi n bɛ n ka sotigi fo ani n burankɛ ani n sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Ala ka san caman yira an na hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasuli wasalim Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Seyida Hindu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka déplacer ka na an ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya ni nin mawudu duman ye sabula musow ka kuma a ka ɲi musow yɛrɛ da hakila bi an balaka caman faamu
u bɛ baara min na ka dɔ fara ka walasa ka baraji sɔrɔ sirama yɔrɔ minnu b'a la sa fana k'u janto walasa u kana se ka gɛlɛya sɔrɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ hali sisan ala ka dɔ fara dɔnniw kan ka dɔ fara faamuw kan ka faamu jidi ala m'o kɛla ka dayatu bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan aw ka présidente tɔgɔ la n'o ye seyida a tɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ Zainabu Kɔnɛ an b'a fo yan ka waleɲuman dɔn ka tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an y'a fɔ a ye cogo min na ani Seyida Hindu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Jamiyatul Ansardin wajulukɛla muso minnu bɛ o la belebeleba dɔ de don an tun bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye musow yɛrɛ jɔyɔrɔ sunkalo in kɔnɔna na a ye walawalali caman di an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min ye suntigɛ baraji ye suntigɛ baraji kɛnɛ ka bi an bɛ na min yira aw la o de ye an balimakɛ Ibrahim Gambi sango san ale bɛ suntigɛ labɛn ka ci bila an ka sirifilakaw ma u ka taa bɛn ni a ye walasa ka se ka dugawu kɛ o hukumu kɔnɔ ka kɛ ni ɲinan tɛ ala sɔnna a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye kunu ye ka bɛn février kalo tile 23 ma san 2026 a kɛra dumanzana a yɛrɛ ka denbaya la karamɔgɔ denw na ala sɔnna ma an karamɔgɔ Mohamed Keski ale de ye kɛnɛ lasɔrɔ kɔrɔlen an karamɔgɔ Seydi Ali Usman Badara Haidara ale de tun bɛ taa la nka ɲina a dɔgɔkɛ n'o ye Mohamed Keski ye ale de ye Hamid Keski ale de ye kɛnɛ sɔrɔ sirifila tɔgɔya la fɛn min ye Ablaye Jara ka taa se a tɔgɔ Sanogo ma olu ka sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ ka sangani ni kɛnɛ in ye Ibrahima Gambi i n'a fɔ santaw la suntigɛ belebele de labɛnna a fɛ ka ɲɛsin silamɛw ma jango o ka se ka na o suntigɛ o hukumu kɔnɔna na wele jaabila maaw fɛ ka bɔ fan caman fɛ bon ka mɔgɔw suntigɛ barajiba de b'a la awa bura ye baara min kɛ tan nin baara cɛɲi de baara min cɛ ka ɲi kojugu fo ka taa dama tɛmɛ alhamdulilayi mɔgɔ min don alhamdulilayi rabbina alamina maa ɲuman don alhamdulilayi fɛn o fɛn sɔrɔ la ale kɔni ka laɲini ye min ye diinɛ dɛmɛni ani ka diinɛ kɔrɔta o de ye Burama Gambi yɛrɛ ka laɲini ye vraiment alhamdulilayi ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ a ka ko la kosɛbɛ nin ko ɲumanba ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka jidili kɛ wa a ye maa minnu invité ka na n'o de ye Haidara ka denmisɛnninw ye tiɲɛ yɛrɛ la adamaden fana ni maa min kanu o de ka maa kanuba ye vraiment a ye Haidara ka denmisɛnninw kanu kosɛbɛ olu fana y'a kanu ka fara a kan an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka diinɛ dɛmɛ bon ala ka a kɔrɔta k'a daw la Burama Gambi vraiment mɔgɔ ɲɛnaman dɔn a bɛ hinɛ fantanw na a bɛ hinɛ bɛɛ la vraiment mɔgɔ ɲɛnaman dɔn nɔnɔ halisa ala ka si ni kɛnɛya d'a ma suntigɛ nin kɔni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a filanan ye wa nin t'a sabanan ye barajiba de b'a la wala a bɛ a teriw a n'a balimaw an bɛɛ bɛ jɛ ka na yan san o san nin t'a siɲɛ fɔlɔ filanan tɛ sabanan tɛ duurunan tɛ san o san u bɛ na a bɛ fantanw bɛɛ wele ka na bɛ na suntigɛ ni mɔgɔ bɛ taa fana a bɛ tila ka wari di caman ma ne ye seede ye o kɛtɔ k'o ka nimisi wasaw yira maa minnu ye kumaw falen o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka seeriyali joliw kɛ ka ɲɛsin Ibrahima Gambi ka fɔniseriya ma min bɛ kɛ a fɛ sangana waati ka ɲɛsin maaw ma ka fɔ dɔrɔn kumakan kelen ala ka sija ni kɛnɛ ni labanko ɲuman kalifa Burama la a bɛ ɲumanya minnu na a ka dɔ fara a kan a bɛ cɛsiri minnu na a ka dɔ fara a kan ala k'a fanga se inshallah bon ne ni a ka ɲɔgɔn dɔn ni bi cɛ Burama bɛ min kɛ la suntigɛ ye belebeleba ye mais a bɛ jigitugu min kɛ o ka bon ni nin bɛɛ a bɛ ɲumanya min kɛ o ka bon ni nin bɛɛ ne ni a ka ɲɔgɔn dɔn an tɛ taga sira kelen na alhamdulillah mais an ye ɲɔgɔn kanu silamɛya kama ka jɛ silamɛya kama a ye minɛ komi a balimamuso ne fana y'a minɛ komi balimakɛ n ma deli ka n da waga ye fɔlɔ karisa nin dɛsɛbagatɔ in mago bɛ dɛmɛ na k'a ma se kɛ min ye o nisɔndiyalen ka sanga ni baara in tɛmɛ cogo ɲuman ye madama ka sanga ni bani den dɔ yelen ye o cɛ mɔ o min ye Abdul Hamid Keshige Haidara ye Ibrahima Gambi n'a ka denbaya o ye o ka nimisi wasaw yira nimisi wasa alhamdulillah nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ye nin y'an karamɔgɔ la Sidi Usman Madani Haidara ala ka si ni kɛnɛ labɔko ɲuman o bɛ ala bolo ala ka dan n'a ma n'ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo dantɛ foli min na waati o waati n'an y'u wele o b'an jaabi u bɛ bonya de kɔfɔ an b'u fo ala ka si ni kɛnɛ labɔko ɲuman dan n'u ma n'ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam karim ani baraji o diyara n ye a bonyana ma an b'a fɔ a tigi ma duwawu dɔrɔn de b'an bolo a bɔra nafolo min na ala ka barika segin a nɔ la a ka caman bila a nɔ la tiɲɛna nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ kuma foyi tɛ n bolo fo ka duwawu kɛ dɔrɔn fitiri seliw tɛmɛnen kɔfɛ silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɔngɔnkuru ni dawa da fɛ
dumuni duman na sugu caman kun bɛ kɛnɛ kan min bɛɛ lajɛlen kun bilasira mɛn ni jiriden ani jiriden nɔnɔ bisilen ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen masiri la ni bɔɲɔgɔn ye min kɛra bani den fɛ ka ɲɛsin misi Ibrahima Gambi masaw ma o min kɛra nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ o fana ka kɛ sababu ka dansigi baaraw la ala ka san caman ta yira an na. Sunkalo hukumu de kɔnɔna la an balimakɛ Ibrahima Gambi san o san a bɛ jamaba fara ɲɔgɔn kan a ka du kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen sun tigɛ o kuma alhamdulillah ala kira b'o de fɔ an ɲɛna ɲɛnama mumini n'i ye mumini kelen sun tigɛ o mumini ye baraji min sɔrɔ a ka sun na e yɛrɛ b'o o baraji kelen de sɔrɔ o ye n'i ye mumini kelen ta tigɛ i bɛ mɔgɔ kɔnte yan ka ban hali ni mansi nana kɛ man di ka nin bɛɛ da dɔn nin ye minnu bɛ yan ye minnu bɛ ani minnu y'a tigɛ ɲɔgɔn fɛ donc o la an bɛ ala de deli Gambi ye a ye nin kɛ laɲini min kama ala ka o laɲini ala k'o sabati a ye a ye nin kɛ ka hami fɛn o fɛn to a la an bɛ ala deli ala k'o hami wuli an bɛ ala deli a bɛ hami fɛn o fɛn la diɲɛ ani lahara kamanagan fɛn o fɛn b'a kan ala k'a kɛ nin wale ɲuman ninnu bonya kama ala k'u kamanagan wuli ala k'a sago di a ma Gambi an ka mɔgɔ don danaya mɔgɔ don wa hɔrɔn don wa fonisere don adamaden i ka fonisereya i kan ka daminɛ i yɛrɛ de ka du kɔnɔna la donc ne yɛrɛ bɛ a seereya ne n'a bɔra ka voyage fitinin dɔ kɛ sisan ala ye an seere ye a balimakɛ b'a bolo Tunisie a ye min don a la ala dɔrɔn de b'a dɔn a m'a fɔ n ye dɛ nka n yɛrɛ de y'a ye o tuma na wale ɲuman n'i ma kɛ o fɔba ye n'i da de y'a kan a bɛ kɛ baara yɛrɛ donc alhamdulillah Gambi cɛ duman don donc san o san de a bɛ nin kɛnɛ in sigi ka suntigɛ in labɛn bɛɛ lajɛlen ye maa o maa mana na i b'a dun k'i fa ka sira minɛ donc alhamdulillah an bɛ ala deli a b'a bɔ nafolo min na ala k'a ji di a bɔra nafolo min na ala k'a falen miliyari caman na ala k'a sago d'a ma ala ka hɛrɛ kan n'a ye a ye an karamɔgɔ kanu ala k'a yɛrɛ kanu a ye an karamɔgɔ bonya ala k'a yɛrɛ bonya o tuma na ala k'a ka denbaya barika ala k'a ka du barika ala ka barika don a ka du la a n'a balimaw ala k'u kanbɛn ala ka u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati u bɛ min fɛ diɲɛ hɛrɛw la ala k'o da n'u ma u bɛ siran min ɲɛ diɲɛ tɔɔrɔkow la ala k'a n'u kisi u ma u ka laɲini ye min ye tigitigi ala k'o sabati an n'u ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ lahara de kama yarabi n'an bɔra yan jannatul firdausi ala k'o nɔgɔya an ye. Karamɔgɔ Abdulhamid Keski an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka nin dakuruɲɛ fila la ka foli lase Ibrahima Gambi fana ma ka waleɲuman dɔn yan fo a sigiyɔrɔ la ka dugawu kɛ ala ka nin kɛ baraji ye san o san u bɛ nin baara min kɛ ala ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye Serifila tɔgɔra an balimakɛ Samayira Sanogo ka taa se fɛn min ye Abdulayi Jara olu ka sɔrɔlen don an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na nɛgɛjuru sira la nin waati in na an b'a dɔn caman de bɛ ka an kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli lase Serifila FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma sabula an ka nin jɛmukan in Serifila FM b'a bɛɛ kɛ direct la o la nɛgɛjuru sira dayɛlɛn bɛ aw ye aw ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni ala ni kira sɔnna ma o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu aleykum a bɛ cogo di wa aleykum salam basi t'i la alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Sidi Baba Sempara Centrafrique Sidi Baba Sempara an ye ɲininkali kɛ o don a kɛra fama ye an ma ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinan fɔlɔ alhamdulillah o ma mun bɛ sun de kun b'i kan o ye kun tɛ leni sɔrɔla de ça va aya denbaw ka kɛnɛ alhamdulillah amala tanu basi foyi kan Centrafrique o basi t'u la non basi foyi kan amala tanu bismillah Siriya kuma b'i bolo an b'a aw yɛrɛ fo a bɛ waati tɛmɛ mɔgɔw kan sababu ɲuman yɛrɛ fo o kan Jamanabugu la Sudani kɛnɛ la amin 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 wa sallim ala ko duwawu minɛ
Sempara jara ye kosɛbɛ ni ka folikanw bɛrɛ mɔgɔw ye wele k'a fɔ n ɲɛna n'o wa ma Sempara ye san san sunkalo la Sempara ni mɔgɔ fɔlɔ mun bɛ don i m'a tigi ye kana ka ɲininkali kɛ o ɲɛna yɛrɛ de ni baasi tɛ o ɲɛna yɛrɛ de vraiment merci beaucoup ala ka wula yɛrɛ caya an bɛ fɔ ka an ka Centrafricaw bɛɛ lajɛlen fo farafin fɛn o fɛn bɛ yen bɔra dugu o dugu la kala ka taga yen nɔ sababu ɲini ni garizɛgɛ ɲini don ala ka bɛɛ sɔn miliyɔn caman na dɔ bɛ nɛgɛ juru sira la salamu aleykum a bɛ cogo di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na an tulo t'i la ka ɲɛ dɛ an tulo t'i la ka ɲɛ allo an bɛ hakɛto ɲini an balimakɛ fɛ an kɔni tɛ ka ale ka kumaw faamuya an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum a bɛ cogo di i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na Balanin-Kura o bɛ fan jumɛn fɛ a bɛ Kita mara la Balandugu e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu a famuya ke silamɛ kɛlɛbu i b'a ɲuman dila mɔgɔ ma a bɛ don aramɔgɔ ka lemiya kaban ne bɛ ko ɲɛ foli ye ala i yɛrɛ b'u kɛ yen aw bɛ ne bɛ duuru ye aw bɛ fi min kɛnɛ duuru ma amina aw b'a to a tɛ yɛrɛ fɛ a tɛ yen ni fo ka bɔ ni ala sɔnna ni bɛ fɔlen ka bɔ balanin o ɲɛna o diyara ye merci beaucoup ni baraji k'an bɛ Balandugukaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Kita mara la ka Kitakaw fo an tɛ ɲina ka bɔ Nɛgɛlakaw fo ka a tɔgɔ fɛn min ye dugu yɛrɛ tɔgɔ tuguni dugu in tɔgɔ Diyo ka Diyokaw fo ani Falajɛ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an lamɛn ninnu ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Isa Goro i bɛ k'an wele ka bɔ an tulo t'i la ka ɲɛ dɛ sisan kɔni an tulo b'i la ayiwa a bɛnna ni a tagali ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ Baginakaw fo u mago tun bɛ Baginda de la Baginda an bɛ Baginakaw fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na Ɲamanakaw u fana bɛ k'a lamɛn nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum a bɛ cogo di baasi t'i la kɔni alhamdulillah ni tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Suleman Daw Suleman Kaw Kaw Suguna wala Sandare wala Suleman Kaw Suguna Sandare kaw ka kɛnɛ baasi tɛ alhamdulillah aw bɛ sun kan an bɛ alhamdulillah baka kunungo i kun k'a ma ko funteni ba kun t'a la nɛnɛ dɔɔni b'a la hali sisan wala hali sisan nɛnɛ dɔɔni b'a la an fɛ yan kɔni sumaya ba de b'an fɛ yan ani san tɔw tɛ kelen ye ala ka o hɛrɛ jidi an b'a ɲini ala fɛ a ka batow minɛ amin amin a k'an ka bato kelenw bɛɛ minɛ amin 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 ala k'an ka laɲini sabati amin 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 ne ka foli kɛrɛnkɛrɛn lase karamɔgɔ ma ni ala sɔnna a ma
n'a seli tuma bɛɛ n'a laɲini ye de ala ka se ka latigɛ n ka taa bɔ yen ni ala sɔnna ni ala ni kira sɔnna ma ni ala y'a latigɛ don o don n bɛ fila kama ka taa bɔ yen ni ala sɔnna ni inshallah ala kana n fa cogo si la ni ma tɛgɛ don a tɛgɛ kɔnɔ ni ala sɔnna ma inshallah n ka laɲini bɛ i ni baraji an bɛ sandare kaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na fɛn min ye jɛmakaw an b'olu fana fo an tɛ ɲina fɛn min ye kolokanikaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ sira kelen na ka taa an bɛ dugawu kɛ kalo in ala ka a timi hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum salamu aleykum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min yakuba togo n bɛ bamakɔ yakuba togo i bɛ bamakɔ fan jumɛn fɛ moribabugu la a bɛ di basi t'i la togo kuma b'i bolo an bɛ moribabugu an bɛ moribabugu an bɛ foli b'aw ye an n'a ka wuli ka jɔ la an b'a fɔ k'a barikada non taabolo ka ɲi yɛrɛ de ka d'an yɛrɛ de o diyara an ye foli de don togo i ni baraji an bɛ moribabugu ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la an ka moribabugu a dugutigilakaw ka taa se alimamu a muso kuntigiw jeunesse kuntigi an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu jume karaso an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ani Touré sécurité Touré dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum waaleykum salam a bɛ di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Selenge Selenge tɔgɔ ni jamu Dirisa Tarawele ka bɔ Selenge awɔ Dirisa basi t'i la basi tɛ n na alhamdulilayi kuma b'i bolo don o don n b'i ka émission lamɛnna sufɛ ni tile bɛɛ o diyara an ye fulakɛ tɛ wa Jalo fulakɛ don ne yɛrɛ bɛ ɲɛ de o ye ne yɛrɛ ba ye Jalo de o diyara an ye n bɛni n b'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara an ye hali ala ka baara taa ɲɛ amin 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 ala ka tija ni kɛnɛya d'a ma amin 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 ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'a ma amin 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 n b'an ka bani ko n bɛ bani fo kosɛbɛ ya bani o y'a bani ye ala ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen faga ni ala sɔnna a ma o b'a mɛn ala ka tija ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma amin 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 nba ala k'o duwawu minɛ an bɛ Selenge bɛɛ fo i tɔgɔya la ka taa dalabala ne yɛrɛ ba bɛ yen nɔ n'o ye Basali Sangare n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn filamuso ka dalabala filaw ni numu bɛɛ lajɛlen fo Basali tɔgɔ la foli o foli mana kɛ dalabala kɔnɔ a bɛ kɛ Basali tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka kalo in tɛmɛ yɛrɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatulahi wa barakatu tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Alima Cissé de don ka bɔ Faransi Alima Cissé ka bɔ Faransi Alima basi t'i la basi foyi tɛ n na alhamdulilayi an b'ala fo Faransikaw ka kɛnɛ basi foyi t'an na alhamdulilayi sunkalo kalo bɛ aw fɛ yen cogo di an n'a bɛ ɲɔgɔn na alhamdulilayi a ka fisa bisimila kuma b'i bolo vraiment aw ka émission de ka d'an ye depuis ni sunkalo bɛ ɲinɛ an bɛ k'a lamɛn don o don ala ka bolo ɲɛ aw ka baara la amin amin ala ka kɛnɛya d'an ma amin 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 ala ka ko ɲuman d'an ma k'an ɲɛnɛ sirifite n'a ka denbaya amin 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 k'an se fo Mamadu Jagita a bɛ n kɛrɛfɛ sisan an y'a su tigɛ ka ban y'a ye dɛ Mamadu Jaguraka Jagite Mamadu Jakite awɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n bɛ n burankɛ fo Ibrahima Jakite ani n buramuso Sagasu Basili ni ala sɔnna a ma o b'a mɛn nse an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye ka Faransi bɛɛ fo i tɔgɔya la nin waati in na inshallah u bɛ k'a min an bɛ ala deli ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ amina yarabi ama ya rasul sallallahu alaihi wasallam Cissé a nɛnɛ kɔni waati na o bɛ nɛnɛ la an bɛ Muhamadu Jaguraka Mr Jack an b'a fɔ Faransi ka Mamadu So fo Faransi Chérifla Duba Duma an tɛ ɲinɛ Kande Sila ninnu bɛɛ lajɛlen ye an ka cɛbaw ye Faransi nɔ an b'o fo Kande Dukure an bɛ a fɔ Faransi ka waleɲuman dɔn salamu aleykum salamu aleykum waaleykum salam
baasi t'i la baasi foyi tɛ mala bakara Kande Dukure dɔn Kande Dukure dɔn ayi no Kande Dukure tɛ Bubakar Jankuba Kati Muhammad Jaguraka awɔ ayi Bubakar Jankuba Kati baasi t'i la kɔni Gabongaw ka kɛnɛ baasi foyi t'u la alhamdulillah a b'a kan allo ayi Bubakar Jankuba Kati Bubakar Banguma Jankuba i bɛ k'an wele ka bɔ min ka bɔ Kati awɔ Bubakar Katikaw ka kɛnɛ baasi foyi t'u la tu jala kɛnɛ alhamdulillah kuma b'i bolo bon ala émission kɔni vraiment a ka di ne ye kosɛbɛ alhamdulillah a ka di ye kosɛbɛ yɛrɛ fɛ i cɛsirilen don kosɛbɛ diinɛ la oui ba kuma a diyara n ye n'i dɔnni diinɛ yɛrɛ de vraiment o diyara n ye e ba kuma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ Kati bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin waati in na an b'i wele bila ka taa Kati Tomo la Kati Tomokaw Sherifa Matijan Hayidara ka wajuru filanan bɛna sigi orphelinat terrain kan juma nata le 27 a k'aw hakili to a la aw bɛɛ welelen don an ka taa Sherifa Matijan Hayidara lamɛn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum a bɛ cogo di ayiwa a tigi ka telefɔni a ta a ka fɛn sɔbɔ dɔɔni a bɛ di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ɲɛbilenni ɲɛwulenni de i yɛrɛ tɔgɔ ni jamu Habib Diallo ɲɛwulenni baasi t'i la wala n tulo b'i la baasi kɔni t'i la ayiwa an bɛ hakɛto dafalen fɛ Habibu fɛ nin waati in na Ali Diallo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka ɲɛwulenni k'a bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum a bɛ cogo di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na ne Bakari Jaabi ka bɔ Faransi Bakari Jaabi ka bɔ Faransi i Jaabi nba i yɛrɛ de Diallo baasi t'i la Faransikaw ka kɛnɛ tantite an ma hɛrɛ fɔ alhamdulillah alhamdulillah n ko n b'i wele k'i fɔ ani ka dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini i fɛ ni Ala sɔnna a ma Ala k'an kɛ batigikɛlaw min na amin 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 Ala k'an kɛ haminako dilan amin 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 Ala ka sigida ani kɛnɛya di an karamɔgɔ ma amin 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 n'o ye Seyidu Usumani Madani Hayidara ye Zamzamiyo an bɛ e yɛrɛ fɔ ko i barikada ni Ala sɔnna san caman an bɛ k'i lamɛn quoi vraiment i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ni Ala sɔnna a ma o diyara n ye Ala ka sigida ni kɛnɛya di amin amin Ala ka dɛmɛko ɲuman di amin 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 awa i Diallo Jaabi i ni baraji an bɛ Faransi bɛɛ fo i tɔgɔya la nin waati in na ka Itali fo ka Espagne fo nin waati in na ka dugawu kɛ kalo Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔ an ka Serifatuba bɛ Faransi n'o ye Seyida Balakisa Hayidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ waati min taara weleli la o waati dafara o la dugu caman de bɛ Usa Jara mɔgɔw b'an na n'u t'a sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini u fɛ ni Ala ni kira sɔnna a ma sini fana ye don wɛrɛ an bɛ jɛ ka a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka an bɛ dugawu de kɛ mana maliyɛn fɛn o fɛn ye tunga la taakun kelen dɔrɔn de b'a la o de ye ka taa ɲini ka na n'a ye o la fɛn o fɛn bɛ tunga la farafinden na Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ Ala ka bɔdaw d'a ma gɛrɛgɛrɛ ni tɔɔrɔ min b'a to tungasigi bɛ gɛlɛya u ma Ala k'o kisi a ma ka miliyari caman suru ka Ala m'o kɛ la Ala k'o kɛ Hayidara yɛrɛ barika kosɔn sali ala Muhamadu wa alihi o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na kɛnɛya ko nasira la Madame Konate dɔgɔtɔrɔw
ye mun fɔ bi alhamdulillah Usa Diallo an bɛ an balimamuso fo n'o ye Tata Kuje Ture a ka wuli ka jɔn a ka cɛsiri la an b'o de fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na sunkalo la ale bɛ mɔgɔw dɛmɛ yalasa an bɛ se ka an ka sun don cogoya min na ka sɔrɔ an ma se ka gɛlɛya sɔrɔ a ka wuli ka jɔn a ka cɛsiri kɔfɛ a ye ja min sɔrɔ ka yira an na an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Mama fam ni mitila mangara de vo erinji ha dogani ante fly wa kamantena eba ete fura bene bro ha o chokodi cheni pagaine ni te meni te Zina itu don nyala ha chena Zina of nina kala ya doni of Ece aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛ ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲuman ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de ka to ina bɛ galabu kɛnɛya de Zina fo ka a wuli ɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw k'u jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi an kɛlen don ka kuma baw se min kan an ka jɛ ko filɛ. Dusukun de ye farikolo robinet ye min bɛ an farikolo fan 14 bɛɛ lajɛlen balo ni joli siraw ye. Ka joli di farisogo ma walasa farisogo bɛ se ka balo ka ɲɛ. Walasa dusukun ka se k'o baara waleya. Joli sira fila bɛ yen nɔ olu fɛnɛ bɛ joli di dusukun yɛrɛ ma. N'an b'olu wele artère coronaire. Tension tɛ dɔwɛrɛ joli kan ka boli ni fanga hakɛ dɔ de ye joli sira kɔnɔ. Wagati la wagati min ni dusukun bɛ contracté ni ka joli jɛnsɛn joli sira kɔnɔ. O waati de bɛ yirali kɛ tension sanfɛta kunnafoniw na. N'o tɛmɛna o hakɛ kofɔlen kan o waati de a bɛ fɔ ko joli bɛ boli ni fanga min ye o yɛlɛnna n'o ye hypertension ye. A b'o cogo kelen fɛnɛ na waati min na dusukun n'a bɛ joli sama ka na kɔnɔ o waati joli bɛ boli ni fanga min ye o kan ka dɔgɔya. O de fɛnɛ bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kunnafoni tension dugumata hakɛw la nka o fɛnɛ man ka dɔgɔya ka tɛmɛ hakɛ kan hakɛ min n'a laɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ. Min b'a yira k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ baara kɛ ni nin fila bɛɛ ye n'o ye tension sanfɛta a n'a dugumata. Kuma lasurunyana tension sanfɛta n'a tɛmɛna 14 kan dugumata ka tɛmɛ 9 kan o tension min bɛ yɛlɛn o de ye a banalaman ye. O tension yɛlɛnni hakɛ fɛnɛ bɛ sigi sigiyɔrɔma damadɔ la. O sira kan kɛnɛya tigilamɔgɔw dɔrɔn de bɛ se ka yamaruya d'i ma n'i ka tension lahalaya ye n'o y'a sɔrɔ i kan ka se ka sun don wali kelen n'i man ka don. Ka d'a kan sun fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka nafa dɔ se tension banabagatɔ tigilamɔgɔw ma. A minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka sun don n'u ka bana ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye an ka jamukan nataw la. Hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan a bɛ ɲini an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin kunnafoni ninnu ta ni ka baara kɛ ni u ye walasa an ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati ale ni an bɛ se ka sun don doncogo ɲuman na ka barajiw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an ka kɛnɛyaw ma. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o ye 72 44 56 18 nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi kunnafoniw na aw ni ci aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn ni babu sen wɛrɛ.
mama fam ni mi tila ma ngara rendez-vous erinje ha ndoni ante fly wa kamantena eba ita fura bene bulu ha o be jogodi cheni pagaine ni te jumeni te Zina itu don nyala chena Zina of nina kala ya doni of Ice aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲuman ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de ka to ya bɛ galabu kɛnɛya de Zina an bɛ an balimamuso fo ka waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la dɔgɔtɔrɔ an b'o de fɔ wagati bɛɛ lajɛlen na Usayi Jalo i b'a fɔ an ka docteur bɔra ka kuma an ye sisan cogoya min na a kumana dusukun ka baara cogoyaw de kan a y'a yira k'a fɔ ko jelisira dɔw bɛ dusukun kɔnɔna la olu ka baara de ye taa ni ka segin ye o jelisira ninnu dɔw bɛ tuma dɔw la o bɛ jigin dɔw fana bɛ yen o bɛ yɛlɛ olu ka jigin ka yɛlɛ kɔnɔna de la a bɛ se ka yira ko tension bɛ sanfɛ walima a bɛ duguma an b'o de fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na dɔgɔtɔrɔ bɛ ladilikan minnu fɔ an ɲɛna an ka ladilikan ninnu lamɛn ka baara kɛ n'a ye n'an ye baara kɛ n'a ye a ka ca la an bɛ se ka an ka sunkalo don k'a sɔrɔ an ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ an ka kɛnɛya kɔnɔna la an bɛ foli kɛ an balimamuso ye n'o ye Tata Kuje Ture hali bi sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma. an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali la o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ a ɲini Usayi Jara fɛ a ka labɛnw kɛ nafilaw la an bɛna sugu kɔnɔ ka na bi su n'a nafila di limanaw ma ni Ala ka jɛ ye. Ayaw ka fara ɲɔgɔn kan ani jaabi waati dumanw kɛ tɔlɔminɛlen ani boloziɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka fɔlen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sunkalo ye fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. bisu in na nafila alhamdulillah Usayi Jalo sunkalo su segina nafila ye jɔko 2 ye Fatiha kɔfɛ suratul Ikhlas n'o ye kul huwallahu ye i b'ale kala siɲɛ 12 jɔko kelen o kelen na jɔko 2 n'i ye salamu laban bila i bɛ wurudi min kɛ o de filɛ nin ye ya razak siɲɛ 100 ka dugawu k'i ye ka dugawu kɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ segin a kan su in na nafila n'o ye sunkalo su segina ye jɔko 2 de don jɔko fɔlɔ Fatiha kɔfɛ suratul Ikhlas siɲɛ 12
Joko Flana, Fatia Kofe, Suratul Ikhlas, ne Kulu Allahu, kon Babodo, Shintan Fla, ne Salam Labambla, Ya Razak, Lo Rishin, Keme, Madi ala fa ala ka kel no amin ya ke ala ka me amin wa sallim ala ka o do ne ambe ala jeli afla nunu anga ke baraju bala nafaka bo fasamanti ya chama ne bala la farfuni ngan che sira fe ka ke aka na ya ke do la ngana nyina anga jamana ko wa ngana nyina fana ayira kunko anga jeni anga lahara anga na nyina shiru Usman madan Haidara fana ko la me nyuma be kana ka do kai ala ka shindi kana dama ala ka anjene ala ja rasuluna sallallahu wati kagel antoni garziga ko be mugola ya razaku fana nafaka bo ya garziga ko ni fo mugo kadi mugo de garziga ko do ko garziga masa kachala fe yake ko ni mugo bo la me ala kan garziga ko dare amin be ka faranka nanga bonya masiri foli ni duwa utaka nyasi ambama amma baw befo ni wati na senga bali ni na balu bi suntige shirifla be ka be suntige amba tante jara tumara malam haidra ni ta kokurai ni lada de sangusa abeni ke abe suntige blakana ka moko lajja fen chamana abura na fulumina ala ka barka do ala abura na fulumina ala ka barka do ala amba fo ka wali mando ka amba befo sugolo kon sira yan doronte yoro be ku bulo bi se ka se o ka here a se ka se o bala se la ibai ka famba nunu kala mo fen fo ko ka ke o se ko nu dogo be ka ke la ube mo wasa wa ube ka minke fana dogolinte ala ka do fara ka here o ka ala ka wasa ala ka daile kuye ka na fulu nunu adoro bu yere la mais tuma ube na fulu ne takako ke to amba tanjara ka kunu ni ko iba nye fotu madola aka bon hakli maso parce que hakli ta la yororo eta so atebena yi man siraka imam ali ka anniversaire dola hay sini ni ko maseka boni ko ay dugu kulo le taka di doma fi sabilillah ko be ko atere Allahu akbar imam ali ka anniversaire keneka ka fara muso filiato nebe muso do kati o sana ayre de atodo muso filiato fe mais bi fere ke yero de babul Allahu akbar na wari aya soro senefe parce que bolo min tara dama kunga akko donbo o bolo soro li afe ay wari ta ka ke manan kuye bi alhamdulillah ayre ka fere ka ayre alhamdulillah sabu buratan jara lamba fuka wali mando am do ka yala ka nyemala ka do ka karam go yere ale sababu de ni be ale ka kalam ni ale ka kalam de ala ka do fra hero ka barka do duina ka duin kisi ka tanga ka bo juku bela jeren toroma wala kana ayre ku ke duin juku ala ko ke ciba bunya ko son sali ala muhammad o ko fa manga son soro fo son soro officiel ale officiel de non ali mo ko teje shirifla sungolo plateau ay ani mo ko teje wana ni produit atiti Allahu akbar aka ni na mayonnaise ko ni mo ni ya du ni min sura la be wele ka fata mayonnaise kadi suguba kono ni sira dron imo be mina a qualité na quantité mina afo badima Allahu akbar ramba ni sura fambe fe aw munun be ko mayonnaise kadai ayaw jijala aw munun be kaw madiga mayonnaise dum kaw fela ko rete ay douala abu damu musurala obina lakali produit na rawsa ni ala ya be nusojaje ibe nusoja parce que adlani ndo amadla ko fon o ka sanu la benendo wala ne fe fana ka anwa plateau ka andeme sani ke munuka ni sani ke mununa ya bani rambu fo ku wali mondo ka nyini mo fe o ka besa ya sungolo ka ba sungolo bana akana yere faka ta kulawre na tituko o de kadanye lambe an kanu bagaw befo radio Sherifla FM ala amerikala o ambu fo ni watina ka Sherifla téléphone ala amerikala bela jenen fo ni ala ni krasona ma me laben ko kata subu kono inshallah metla ka nyon soro ya ala sunna inshallah. Besoin de pneus solides pour votre remorque? Ici, qualité rime avec sécurité. Résistant, durable et prêt pour tous les terrains. Voyagez l'esprit tranquille, choisissez la performance.
disponible dès maintenant dans votre boutique. La chaleur ne vous laisse aucun répit. Découvrez nos ventilateurs rechargeables, conçus pour vous offrir fraîcheur et confort à tout moment. Stock important, produits de qualité et disponibilité immédiate. Puissant, silencieux et économique, ils vous accompagnent partout, à la maison, au bureau ou même en cas de coupure d'électricité. Grâce à leur batterie longue durée, profitez d'heures de ventilation continue sans interruption. Solides, durables et performants, ils sont faits pour résister au temps. Optez pour la qualité. Optez pour le confort au quotidien. Les ventilateurs rechargeables et les pneus sont disponibles en grande quantité chez National Distribution, situé à Yirimadio, en face du stade du 26 mars. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bilankɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. Awɔ, Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa? N ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa? Ne ka kalanko dun? Awɔ, k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa? Jaati, Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Ani sɔgɔma. Nse tonton Seba. Somɔgɔw ne mɔden don. Esprit t'a la. Alhamdulilayi. E bɛ ka Ridelax mois de di Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛ n'o kan o. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye da. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Ne de ye feere Ridelax 1 plus ye. N y'a siɲɛ fɔlɔ de Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la. Tamaro b'a la. Pomme b'a la. Di b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen ko abada. Ridelax. Den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridelax 6 mois ye a kalo 8 ni Ridelax 8 mois ye ani sisan Ridelax 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Ridelax ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Ridelax denbaw bɛɛ jigi don Ridelax 1 plus a nana o lafiyali kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Ridelax siɲɛ 1 Ridelax waati bɛɛ.
Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Sanko's Broad. Farifoni ni kalabu kana ya abube dema te national Jamaje yorola konyo yorola lengunu yorola ali tosigi yorola jama bebe girete minga te national magoro ba mi demese umba mi chauba mi musuba mi aha te national ni akaimi ini kumulo dimi tenwanye ni ataimi ini bana misente nyoanye ni ataimi ini farifoni be nyona odela ubafe sipori kala ubafe national meru ubafe national artist ubafe national wajulu kanaka national nega gerana te warati si tuguni foti national Soor Energy boisson énergétique kele min be ni ale nana farikolo fonni galabu kɛnɛyali ka taa se aw bɛɛ lajɛlen kama. Soor Energy ale boisson ye min ni ale mi ko kelen ale be e bila ko caman kɔnɔ ka se ka i hakili k'o fara ɲɔgɔn kan farikolo ka ale fɛnɛ sabati a fɔ Soor Energy. Soor Energy ale établissement Mamadou Sempara ale de be a représenter ba Maliba ale kɔnɔna na. Fɛn min ye Soor Energy a sɔrɔ yɔrɔba o de filɛ yen fɛn min ye Bolikansɔnbugu ale sugu la yɔrɔ kelen pewu dumɛ station triangle ale masurunya na walima fɛn min ye Kɛɲɛba région ale kɔnɔna na Kɛɲɛba Faraba a b'a ale sɔrɔ yen nɛgɛjurugu fɛw olu filɛ yen 78 45 06 15 walima 70 47 47 87. Fala de ba fonsere be ba ko agute ka galobonda de o ka championi de danaya imashwa kadatimia ka farifoni ka garanyaga fodanaya afaron ko kele abe galabut kemea kibila bela no atandu Teuka championindo agute dorika galobonda edanaya on papa goûté on mama goûté che joni goûté che aya goûté c'est comment
Tedanaya championi papa Tedanaya akadi tro Tedanaya Tedanaya minafa Mabusa Mudaraka nono Madame Namu Nono sugu jumɛn don E nono sahel kaneti kɛ so dara fo ka nono sahel kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ a bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun janna ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ baga denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan janna ye kuma bɛɛ sanga ni waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun janna ye tiɲɛ na nono sahel kanɛti nin kɛra ne miniji ye sa sanga ani waati ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati an bɛ an ka sɔsɔrɔ fo ka a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔ sajara an bɛna ka se dugawu waati ma kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ hamina ko ka ca nin waati in na an kana ka ko jumɛnw jira ala la sun tigɛ tumaw min b'a to an ka sun an mago b'a la baraji ka kɛ cogo min na ala ka se k'a kɛ ten kosɛbɛ kosɛbɛ sajara nin waati in na an y'a i bɛ hakɛ to ko sun tigɛra bamakɔ a n'a lamini na بدو سلام بدو ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يسون تلك بلقوني علمينا أبتان فرن يقول سبحانه على سبحانه وتعالى. أشهد أشهد
Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixueli sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la. O ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixueli b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. A y'aw ka fara ɲɔgɔn kan a n'aw diyaɲɛ waati dumanw kɛ tolo ɲuman ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an kafolen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la. Sunkalo ye fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. Alkaba te wulati te min ɲɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alikaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye o wuli ka d'a ma o forongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko da don. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixueli sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la. O ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixueli b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop, c'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Fonsere be bako agute ka galobonda Teu ka championi Te danaya Imashwa Kada timia Ka farifani Ka geranjaga Fudanaya Afaron ko kele Abe galabu kemea Kibila bela No adandu Teu ka championi no Agute dori ka galobonda Danaya, oh papa goûté, oh maman goûté, j'ai Johnny goûté, j'ai Aya goûté, c'est comment, Danaya, championni, papa
papa te danaya a ka di trop. Te danaya i ye danaya minan fa. Chez Fovi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fovi Industrie, l'équipementier de votre maison. An bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn, an bɔra ka sun tigɛ sisan, an bɛ dugawu kɛ, an bɔra ka dugawu minnu don Ala k'u minɛ. A ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an kan, Ala ka gɛlɛya ninnu wuli. An ka jamana, Ala ka basigi don a kɔnɔ, ka hɛrɛ don a kɔnɔ, ka bɔda di jamanaden kelen o kelen n'a ma, jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ ɲuman d'u ma, an ka jamana fintigilakaw an bɛ dugawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn u ye, u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, Ala k'u kisi k'u tanga, don baara mun na Ala k'u fanga se a la, ka dugawu laban an ka sababu ɲuman n'an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Mamadu Hayidara, an bɛ dugawu k'a ye, si ni kɛnɛya Ala k'o d'a ma, Ala ka nin kɛnɛya d'a ma yarabi, a bɛ siran fɛn o fɛn ye Ala ka don a n'a cɛ, ka hɛrɛ bɛ ko o ko la Ala k'u kun ɲɛsin a ma, an bɛ ɲini Ala fɛ yarabi denbaya Ala ka a kolo ka kɛ karamɔgɔ sago ye, hali sisan Ala ka a laɲiniw bɛɛ sabati, ka bɔdaw kɛ, ka suturaw kɛ, k'an baw fo k'u waleɲuman dɔn, ka Sherif Ahmad Tijani Hayidara n'a dɔgɔw bɛɛ fo, ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na, o hukumu kɔnɔ Ustaz Jara sun tigɛra sisan, an bɛ tila ka segin nafila kan walasa faamuyaw ka se ka sɔrɔ a la. Ni Ala sɔnna. Ustaz Jara su in na nafila, n'o ye sunkalo su 8 na nafila ye, araka 2 de don. Araka fɔlɔ i bɛ Fatiha kalan, ni tilal'o la i bɛ kul huwallahu kalan siɲɛ 12. Araka 2nan Fatiha kalanlen kɔfɛ i bɛ kul huwallahu kalan ko kura siɲɛ 12. N'i ye salamu laban bila i bɛ wurudi min kɛ o de filɛ, ya Razak ya Razak siɲɛ 100, ya garizɛgɛ masa ya garizɛgɛ masa siɲɛ 100. n'an y'a kɛ Ala k'a minɛ, amin, Ala k'a kɛli farifoni d'an ma, amin, karamɔgɔ bonya kama, amin, salli ala rasul wa sallim. Ala k'o duwawu minɛ. An bɛ hakili lajigin an limanaw la k'a fɔ an y'a fɔ aw ye, an ka nin plateau in a sponsor officiel ye ale ka produit de filɛ nin ye, aw ka hakili to a la, mayonnaise kadi, jus Brescia, lait halib, ka taa se fɛn min ye ayiwa fɛn a tɔgɔ te Alkaba ani najini kadi, tomate kadi, nin bɛɛ de bɛ yen, k'aw hakili to a la, n'aw ka santaw n'aw donna sugu kɔnɔ aw ka santaw ka bɛn nin ma, a b'an fana dɛmɛ jɛmukan in baara la kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka suguw diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O hukumu kɔnɔ Madame Konate, foli ani kumakuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen? Alhamdulillah, Ustaz Jalo ani lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. An bɔra ka su min tigɛ sisan, Ala ka su ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala ka baraji mɛn k'an makɔnɔ, ka tila ka hakɛto belebeleba ɲini lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ. Jɛmukan in a kuntala ka jan dɔɔni, hali n'a sɔrɔ an bɛ mɔgɔw ɲɛnafin bɔ, tuma dɔ la i b'a sɔrɔ wulili ka di dɔw ye, telefilɛ yɛrɛ kama u bɛ minɛ ka sigiyɔrɔ kelen. An b'o hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, ka foli ta k'o ɲɛsin Bankɔnika bɛɛ lajɛlen ma, an fa ni an karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Mamadu Hayidara, k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo, k'a ɲini Ala fɛ sijan kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma, ka foli kɛ sanfili ka bɛɛ lajɛlen na, k'an ka sotigi fo n'o ye Papa Konate a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen, ka sanfili Juma Misiri alimami fo Baba Sila a n'a muso ni famille Sila bɛɛ lajɛlen, k'a ɲini Ala fɛ kalo ti mɛn Ala k'a nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen. Ala ka duwawu minɛ. An bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Ustaz Jara, foli ni kumakuncɛ kuma jumɛn bɛ yen? Alhamdulillah, Ustaz Jara, an bɛ an lajɛbaa ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. N'i y'a ka fɔ ɲɔgɔn na kumakɛla tɛ lamɛnbaa de b'i la, lajɛbaa de b'i la.
minnu bɛ ni jamukan in tɛ fu kɔ san joli an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka foli ta ka taa se Bakɔni Jɛngɛnɛbugu la ka Jɛngɛnɛbugu ka bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛɛ waleɲuman dɔn k'an balimakɛ fo Yaya Jakite a n'a furumuso fo ka taa se an burankɛ ma Ali Ouattara a bɛ Faransi bi a n'a furumuso n'o ye Maria Jara ye ka an kɔrɔkɛ fo El Hadji Maître Sulemani Jara a n'a furumuso a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an balimakɛ fo a n'an jɛɲɔgɔn Maliki So suguba la k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada khitamuhu misk an b'a kuncɛ ni an fana karamɔgɔ ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn ɲɛ an yɛrɛw ka kɔmɔgɔ ɲuman ye sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o de an na Ala ka don an n'a ɲinibaga jugu bɛɛ cɛ kira n'a somɔgɔw kama k'i yɛrɛ fo Sa Jalo tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo sali Ala rasul wasalim Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sini su an y'a fɔ aw ye k'a fɔ Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na n'o ye Ba Madani Haidara Jamiyatul Ansarudine International Fadi bɛ wajulu min sigi a tɔgɔ la san o san sini su de don a bɛ kɛ Bakɔni Jɛngɛnɛbugu ntolanci tɛrɛba kan wajulu tɔw bɛ kɛ yɔrɔ min na tɛrɛ min n'a tɔgɔ dalen bɛ an fana karamɔgɔ la a Seydi Sherif Usman Madani Haidara o la an bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bakɔni na sini su Ba Madani ka wajulu min bɛ sigi an ka taa ka taa tasibila kɛ ni cɛkɔrɔba ɲuman ye Ala ka hinɛ la ale ni an ka musokɔrɔba ɲuman ani ka fara silamɛ furu fɛn o fɛn ni a fatura Sherif la an bɛ duwawu k'a bɛɛ ye Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na k'u dayɔrɔ sumaya o hukumu kɔnɔ n'o bɔra yen ni Ala sɔnna ma sini o fana ye don wɛrɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ma se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira la an bɛ hakɛto ɲini u fɛ mɔgɔ caman de b'an wele u t'an sɔrɔ an bɛ hakɛto dafalen ɲini u fɛ Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ka jɛ k'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna bɔ bi clip de jour o de ye Aruna Kone an ka zikidala ba dɔ de don o b'a fana ko Aruna Kone Haidara Fasa a bɛ o de d'an ye n'o tɛmɛna a bɛ sɔrɔ ka bi cuisine dumuni dilan cogo ɲuman a bɛ o fana ye nin kɛnɛ kan ni Ala ni kira sɔnna ma yan'o cɛ an bɛ hakɛto dafalen ɲini limanaw fɛ an kun taara ka madame Keita ka baaraw to an bɛna segin ko o de bɔ sisan n'o ye Aminata Traoré a ye wulikajɔw kɛ ka taa se fɛn min ye to dilan cogo ka se o dilanbagaw ma ka se ka o yira mɔgɔw la to kelen an ka jɛ ka o lajɛ teliya la an kun taara k'ale to o bɛɛ lajɛlen ɲangumafaw sigiyɔrɔ la aw ka rubrique mandi de bi an bɛ Kalabankura ACI la ani musoba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo n y'a dɔn ale dogolen tɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a représenter ne ba i ni sɔgɔma nse ne den ça va somɔgɔw basi foyi t'an na kɔni baasi t'aw la nse i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu f'an ye ne tɔgɔ Madame Jalo Fatumata Bineti Ouattara ne ba i bɛna plat jumɛn de tobi ka jira an na bi i ta ye to ye farafin to o ye bamanankan ye dɛ aw ni ne an ka jɛ ko filɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne bɛna malo to tobi ne mago bɛ se malo mugu ani sɛgɛ kata de ma bon nanji la n'a ka di ye n bɛ sogo k'a la n'a ka di ye n bɛ jɛgɛ k'a la mais ne ka base ye sɛ ani furu awɔ misi furu ne bɛ furu san k'a fɛngɛ ani sɛ n b'o o ni fɛn jaba tomati ani sumala layi poivre mais n ka base yɛrɛ sumala de ye kosɛbɛ ne dagaw bɛɛ sigi ka ban sisan nɔgɔlan daga sigila gan kɛla ji la o tobila n'o tobila ka dɔɔni kɛ n bɛ sɔrɔ ka sumala ani jɛgɛ mugu n b'olu susu k'olu kɛ nɔgɔlan na k'olu tobi kosɛbɛ n'o tobila tuma min na n bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ dɔɔni k'o la bon sisan an b'a datugu cogo min na vapeur ka don a la a ka se ka wusu ni sɔɔnikɛla dɔrɔn a kolo ka don ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn minɛ ni sɔɔnikɛla o bɛ kɛ o bannen nanji la n'an ye sɛ kɛ ta la ni sɛ ni furu ni fɛngɛ kɛla ta la an b'o to ka jiran n'o jiranna o b'a sɔrɔ n ye n ka tomati ni n ka jaba sin n'i y'o sin n b'o si ni fɛngɛ n t'a si mansin na dɛ n b'a si ni sinikɛla de n'i y'a si ni sinikɛla ye n b'a k'a sanfɛ n'i y'olu fana kɛ sisan ni sumala i b'olu fana to ka jiran kosɛbɛ n'a jiranna n b'a ji don i m'a ye bon komi an ka base ye sumala ye i ma n'an couleur ye n'an bɛ kɛ i b'a fɔ komi marron parce que sumala ɲɛ finnen ji don sisan n b'a to a ka tobi dɔɔni n'a tobila o b'a sɔrɔ n ye n ka layi ni n ka céleri ni
fɛngɛ ninnu ko ani foronto bɛ layi ni seleri susu ɲɔgɔn na n'i y'o susu ɲɔgɔn na n'a tobila ka dɔɔni kɛ n bɛ poivre k'a la n'i ye poivre k'a la après n bɛ layi k'a la ani seleri n'olu fana tobila ka dɔɔni kɛ n bɛ foronto fana k'a la n'o fana fɛngɛna dɔrɔn o ye naji fana ta bannen ye ne den kɔni ye toseri dole ne b'a la kɛ tan a ka tobi n'a tobila sisan n bɛ sɔrɔ ka fɛngɛ kɛ mugu k'a la k'a fasa fasali daminɛ awɔ bɔ toseri la ka mugu k'a la k'a fasa fɔlɔ n'i y'a fasa n bɛ sɔrɔ ka toseri k'a la o la a bɛ fasa ka ɲɛ a bɛ fɛngɛ quoi mugu bɛ lamaga a bɛ ɲɛ a bɛ magaya ni n'a bɔ ten n b'a kɛ toden a toden ko in fana ma nɔgɔn dɛ ni ka di ne ka tɛmɛ émission yɔrɔ bɛɛ kan hali maɲɔgɔnw kala sumala kɛra la jama kɛra la najini kɛra la a bɛɛ kɛra la ma sɛworolama yɛrɛ awɔ o de b'a ja o bon walayi e sɛworo de k'a la ta awɔ o y'a courage o y'a di couragement yɔrɔ ye quoi ne de to filɛ nin ye mama bisimila bisimila e k'a daminɛ ni e fara a ye ne fara ne bɛ fa e k'a daminɛ e k'a daminɛ ok a filɛ nin ye komi a b'a kɛ todini i b'a ta den kelen kelen yan b'a la tɛgɛ tɛ nɔgɔ fosi na ngi ladege parce que mina fo kuyi na ngi ladege awɔ bisimila sinoge ne b'a fɔ ko to ne ma deli ka to dun tan ne ba ne de a sɛlama ko ne t'a la bon komi n y'a fɔ a ye cogoya min na aw ta ye image ne ta ye gu ye ne de a bɛ cogo di Matinda yɔrɔ a jala turu saneba folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma ne de ne kɔntana kojugu ni mɔgɔ kɔntana hali t'a dɔn i bɛ min fɔ mais n y'o de fɔ kuma daminɛ na n bɛ ala fo n b'a barikada n bɛ n furu yɔrɔ fo n bɛ n furu cɛ fo kosɛbɛ n'o ye Elhaji Abdou Jalo ye n bɛ n fa ni n baw fo k'an kɔrɔw ni dɔgɔmɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya la aw yɛrɛ aw ka timinandiya la aw minnu sera ka wuli ka bɔ aw ka baarayɔrɔ la ka na ne sɛgɛrɛ fo n sigiyɔrɔ la ka na ne ka dumuni ta n b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ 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 a y'a donc ni de tun b'an bolo ka yira aw la bi n'o ye to ye to mondial mama ka to ne ka makan de wa ne yɛrɛ de wa a dundala de wa donc a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ merci. an bɛ an balimamuso fo ka waleɲuman dɔn Aminata Tarawele ka dugawu kɛ baara in ala k'a ɲɛ a bolo an b'aw bila yan ni ala ni kira sɔnna a ma sini ye don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Solution ye Haidara ye la radongali famila dunuya tega solution ye Haidara ye la radongali famila ya bani bora Mamadu la kira kume kira benye wa karamɔgɔ Haidara bi dɔnni baw ɲɛ e de bɛ dɔnni baw ni sancɛ waliyula kutubula belebeleba dunuya tega solution ye Haidara ye la radongali famila madani de angali famila basita de angali famila kira juli angali famila ni boji kena woyo kama jega la sira Haidara tano telesira beti ya kono mandi kande do harune kone ni nanatu amana gɛlɛya fama u bolo wana gɛlɛyara fanda u bolo